Fo dan tɛ foli min na, cɛ fara muso kan, denmisɛnnin ni maakɔrɔba. Nin waati in na, an b'a fɔ aw bisimila musow ka gɛrɛn jɛmukan o kɛnɛ kan. O ye jamu ye min labɛnnen don Joliba TV ɲɛmaayaso fɛ. A bɛ latɛmɛ aw ye tarata, araba, vendredi ani dimanche, n'o ye mardi, mercredi, vendredi ani dimanche ye. Nin wagati in na, nin ye anw sigilen ye jamukan o kura kɛnɛ kan. Bi, an bɛna baro kɛ. An ka baro, o ye min ye, an ye fɛn dɔ lakɔlɔsi an ka furu kɔnɔ, n'o kɛlen don gɛlɛyaba ye. Mɔgɔ bɛ k'u da di a kan, dɔw yɛrɛ m'u da di a kan fiyewu. Ni o de ye, fɔlɔ an tun b'a ye, musow de b'a fɔ ko an ti denba sɔrɔ, an t'a fɛ ka denba sɔrɔ furu kɔnɔ. Donc o yɛrɛ senfɛ, muso dɔw yɛrɛ y'u degun ka taa u yɛrɛ planifier ka sɔrɔ u cɛw ta kalama. A kɛra gɛlɛyaw ni tɔɔrɔw ye. Mais bi, o de contraire bɛ yen nɔ, a inversé la de. Cɛw de b'a fɔ musow ye bi k'u tɛ den fɛ, u tɛ den caman fɛ. Dɔw b'a fɔ u tɛ den yɛrɛ de fɛ, dɔw b'a fɔ u tɛ den caman fɛ. Wa ni i fana y'i tulo gɛlɛya ka kɔnɔ ta, kuma dɔ la, a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de lase musow ma u ka furu kɔnɔ. Cɛ dɔw b'u ban den na, dɔw yɛrɛ b'u ban u musow yɛrɛ la fana. Donc o ye fɛn ye, fɛn min n'a kɛmɛ ka anw tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna la, bi an y'a kanu ka baro kɛ ni o taabolo ninnu ye. Ayiwa, min bɛ jɛmukan in lajɛ kɔrɔlen, i b'a ye k'a fɔ an n'an kɔrɔkɛ bɛ na kuma caman nin ko ninnu kan. Ne kɔrɔkɛ Usumani Ayidara, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bɛnkɛjan, arajo Kiledun, ale bɛ yan nɔ nin wagati in na. Kɔrɔkɛ, i ni wula. Nani. Nam. I Kuyate. Nse. N b'i fo. A diyara n ye. Ka foli di n barokɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma. Kosɛbɛ. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amina yarabi, i bisimila. Ayiwa Bɛnkɛjan, o bɔlen kɔfɛ, an ye chance ba de sɔrɔ bi kosɛbɛ. Ɔ ani muso belebeleba dɔ, malienne de don. Ɔ an bɛ wagati min na komi sisan, baaraw sen fɛ, ale sigiyɔrɔ bɛnna Amérique jamanaw ma. Mais an bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye dɛ, an bɛɛ bɛ nin milieu in kɔnɔ. A yɛrɛ fana ye journaliste ye, nka a ka di ne yɛrɛ ye ka to ale yɛrɛ ka présenter, o de bɛ bɛn. Ne balimamuso, i ni wula. Nse. Kɔni baasi tɛ yen? An bɛ Ala tanu. Nse. Aw yɛrɛ dun? Alihamudulila. A diyara n ye. Nse. Ayiwa, komi i y'a fɔ cogo min na, ne tɔgɔ Mariam Tarawele. Peut-être n kan fɛ, mɔgɔ caman bɛna se k'an dɔn. Ne ye kunnafoni sɛnsɛnna ye. N bɛ baara kɛ américain ka télé ni radio so la min bɛ wele ko Voix de l'Amérique. Ni a jabalaba yɛrɛ bɛ Washington DC. Nka n bɛ aw fɛ yan sɛgɛnnafiɲɛbɔ la. A diyara n ye, i bisimila. Nin diyara n ye kosɛbɛ. Ni ne fɔra o, n'i taara jamana kɔ kan, ni waati sera i kana bɔ faso la, ɔ n'i nana bɔ faso la fana, ɔ i k'i i nɔ bila, o fana ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. An y'i sɔrɔ an ka plateau kan bi, a diyara an ye kojugu. Diyara n yɛrɛ ye. I bisimila. Ayiwa, o bɔlen kɔfɛ a la, anw ka jamana kɔnɔ, i b'a ye k'a fɔ tilaniw kɛra bɛɛ n'i ka baara. Tuma dɔw la, n'i ye kumatigiw ta, n'i ye ɲamakalaw jateminɛ, n'i ye jeliw fɔ, i b'a ye i da bɛ se mɔgɔ minnu ma, olu ye finɛw ye, o n'a ɲɔgɔnna camanbaw. Ne ka jate tɛ dɛ, korogafu ka labɛnw cogoyaw de don. An ka wele sera an balimakɛ dɔ ma, n'o ye funɛ ye. N'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ, taabolow de don, bɛɛ n'i ka baara. I mana kuma cogo o cogo, n'i ma kumatigi wele, a ma ɲɛnabɔ dɛ. An ka wele sera an balima dɔ ma, n'o ye funɛ fa ye. An bɛna kuma da yɛrɛ ma. Ne ye Mamari Kamara ye ka bɔ Segu, Dugunikɔrɔ. Ne ye Finɛjigi den ye, ani Finɛ Moribo Kamara, ani Finɛ Seba, ani Finɛ Baɲini, olu den ye. Ɔ n yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ bi Bamakɔ, Yirimajɔ ma. Ala ni Ala kira sɔnna. O diyara n ye, i bisimila. Saha. Ayiwa, an y'aw wele baasi tɛ. I b'a fɔ n ye thème annoncé cogoya min na, an y'a kɔlɔsi k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ, gɛlɛya sur gɛlɛya. An tɛ se k'a bɛɛ fɔ, mais don dɔw la, an bɛ dɔw ta ka na n'o ye, an bɛ se ka hakilinaw falen falen cogoya min na. Bi, an b'a fɛ ka baro kɛ waleya kan, waleya min ni mɔgɔw da delen don a kan, nka gɛlɛya de don, surtout musow. An tun b'a ye fɔlɔ, muso de bɛ a fɔ ko n tɛ fɛ ka den caman wolo, fo o yɛrɛ dɔ kɛra kɛlɛ ye, gɛlɛyaw yɛrɛ ye, fo musow b'u dɛn ka taa u planifier. Mais bi, dutigi cɛ yɛrɛ de b'a fɔ n t'i den fɛ, a da la koyi, n t'i den fɛ bi, n t'a fɛ sini. O yɛrɛ ka ɲi o. Ni min y'a f'i ye k'a tɛ den fɛ, o ka ɲi. Mais dɔw bɛ yen, u b'u da di a kan. Ni a y'i sɔrɔ waati min na, u bɛ ban i la. A dɔw bɛ yen, u bɛ i kɛlɛ yɛrɛ de, fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u y'i kɛlɛ. U bɛ ban i la, u bɛ ban den na. U bɛ taa k'i da i to o cogoya kɔnɔ. Dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, olu tɛ mankan bɔ, u bɛ tunun de, i bɛ bali k'u taalen de sufɛ, parce que u y'a yira k'a fɔ ko den caman b'a man di u ye. Ayiwa, mun de bɛ se ka na ni nin waleya in ye? Bari anw t'o faamuya dɛ. Ne kɔrɔkɛ, i bisimila. Ne bɛ kuma in kun fɔlɔ de ye, mais k'a datigɛ, bari ne ma nin faamuya dɛ. Ɛ, mun de bɛ se ka taa to mɔgɔninfin bɛ se ka ban han i jeli la ta nin cogoya in na? Kanu tɛ fo furu, hali a kanulama yɛrɛ ma bɛn, kuma tɛ o furulama ma. Nandi, Ala k'an bɛn sababa ma. Amina yarabi. Nandi, ɲɛnamaya yɛrɛ de gɛlɛyara kojugu. Ko in bɛ ɲini ka kɛ jigilatigɛ de y'an bolo. Nka a bɛ kɛ cogo di, an tɛ se k'a dabila. N y'o f'i ɲɛna yan ka kɔrɔ, n ko i ka émission ye école de ye. Mɔgɔw hakili tɛ se fɛn minnu ma, e de bɛ na n'a kumaw ye yan. Donc émission ye école de ye. Ni mɔgɔ caman sera k'i sɛbɛ don a ma, i bɛ ko caman faamu. Parce que an ye sujet caman fɔ yan dɛ. Mɔgɔw hakili bɛ bɔ fɛn minnu kan, an b'a caman fɔ yan dɛ. Na ni ko in kɛra jigilatigɛ de ye, parce que i da to kuma min na sisan, fɔlɔ an tun b'a ye muso kunda de. U b'u de k'a i bɛ cɛw ni musow kuma bɛɛ, u bɛ ɲɔgɔn sama, u bɛ taa furuboloma fɛ yen. A y'a den ka alimɛtinin kɛ, n t'a kalama, ou bien n taara nin furakisɛ de bɔ a bolo, a t'a fɛ ka den wolo. Mais sisan, c'est le contraire. Anw minnu ye régulateurs sociaux ye, an ye doléance caman sɔrɔ nin ko in na. Cɛ caman ni muso caman de bɛ ɲɔgɔn na bi. Muso b'a fɔ cɛ ko ne ye den wolo, a bɛ n gɛn, ou bien ne ye den wolo, a bɛ n furu sa, a tɛ denko la, a bɛ tan, a bɛ tan. Donc yɔrɔ kɔni ko kɛra contraire de. Ne kɔni dabali balen de, balen yɛrɛ yɛrɛ de don ko in na. Hadamaden hakilima, ni ko nana kuma o kuma, i fana de b'i sigi k'i hakili bɔ. I b'a fɔ an filɛ ka min ɲɔgɔnna kɛ, anw fana y'a essayer ka nin ɲɛɲininiw kɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ. Mun de bɛ ka na ni nin ko in ye? Jamana bɛɛ ni a réalité don. Dɔw ta bɛ se ka kɛ système ye, mais anw ta ye naani, ko kura de bilalen bɛ ko ninnu na. Ko kura, o ye ko kura sugu jumɛn ye? Nani, danaya de tɛ furu kɔnɔ bi. Danaya de tɛ furu kɔnɔ bi. Fo ka taa se denko yɔrɔ ma. Awɔ, n bɛ na n'a ye, parce que danaya ye den dɔ de wolo, o den tɔgɔ ko kanu. Kanu, o de bɛ na ni denko in ye. O i ka denko in diyaw ni fɛnw sɔrɔ, kanu de bɛ na ni o ye. Mais ni danaya tɛ yen, kanu bɛ dun. C'est vrai. Danaya de tɛ furu kɔnɔ bi. Donc danaya bannen kɔ, o ye kanu minɛ, o y'a kantigɛ. A bɛɛ kelen bɛ ɲɔgɔn kan nin bɔn sen kan, bɔn kun kan, pati kolonbaji, an bɛ ɲɔgɔn kan, an man di. Kanu de t'an ka furu kɔnɔ bi. Nani, ko in yɛrɛ gɛlɛman bɛɛ filɛ nin ye. Donc cɛw de bɛ k'a fɔ bi, yanni nin ka na den caman, ne nin yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn faamu cogo min na, aa, n tɛna sɔn a ka den wolo fɔlɔ, parce que ne dalen t'a la ni ne nin ka jɛ bɛ laban. Bon, e dalen t'a la ni i ni nin ka jɛ n'a bɛ laban. Mais est ce que cɛw b'a dɔn ko aw fana ka comportement dɔ de fana b'a to musow bɛ danayabaliya in yira aw la? Ayi, non, nani, o tɛ danaya ye. N y'o de f'i ɲɛna, kanu tɛ yen o. Kanu de, kanu yɛrɛ de tɛ furu ninnu kɔnɔ bi quoi. O fana, olu fana y'a damana débat wɛrɛ de ye. Mais kanu yɛrɛ tɛ furu ninnu kɔnɔ bi. Furu ninnu kɔni bi, a bɛ ɲɔgɔn kan, a bɛ fɛn na, i b'a sɔrɔ an ni sɔgɔma ni ɲuman bana bɔ a la, bɛɛ n'i ka téléphone sigilen bɛ bi, a bɛ tan. Furu min bɛ yen bi ko diya b'a kɔnɔ, a ma nɔgɔn dɛ. Nani, e ma ye kɔsa in na, an ye thème sigi ko muso bɛ se k'a cɛ dusukun minɛ cogo min na, o bɛɛ kun ye de solution ka se ka sɔrɔ ko ninnu na. Parce que mɔgɔ min yɛrɛ yeli bɛ e dekun, e t'a fɛ tigi ka den wolo ye o, parce que a b'e kunna de, n'a ye den wolo, a tɔ de bɛna sinsin. Ah bon, quand c'est comme ça, furu kun ye mun ye sisan? A ka dabila, furu a kana kɛ dɔrɔn, ou bien? Ɔ, o fana tɛ se ka kɛ o, o fana tɛ se ka kɛ o. Mais an bɛ Donc taa ni o de kama g'i ma n ko ko in ye jigilatigɛ de ye. Ko in ye jigilatigɛ de ye. Fo an ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ, kanu de ka se ka na furu kɔnɔ, cɛw danaya ka se ka don cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ, walasa sigi ka se ka diya. Sinon ni kanu bɔra fɛn kɔnɔ, nani, i ye fɛn fɛn kanu, i b'o kɛ i seko n'i damayira la. Wa i ye fɛn fɛn kanu, i bɛ jɛ ko dɔ kɔ o la. Mais i ma fɛn fɛn kanu, o mana tɔɔrɔ ko fɛn fɛn k'i la, a b'i tɔɔrɔ. N b'a dɔn n'i bɛ ka n ka kuma in N y'a faamu. faamuya, n y'a Donc faamuya. Danaya bannen furu kɔnɔ, a joué, a ye kanu dun, kanu tɛ yen tuguni. Cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn kan, u tɛ, u mago tɛ ɲɔgɔn na. Donc cɛ yɛrɛ ɲɛ mana muso ye dɔrɔn, a bɛ énervé. I mana mɔgɔ min ye, i bɛ énervé. Mais pourquoi tout ça? Awɔ, i mana mɔgɔ min ye, i bɛ énervé. N bɛ ka société kɔnɔna kumaw de f'i ye. N bɛna mɔgɔ ye, donc a da sɔn o ka den wɛrɛ wolo ye, parce que i b'a fɔ n'i ye den, i bɛna den wolo, an tɛna ɲɛ a la. Bɛɛ sigilen bɛ, c'est à dire peut-être de kan frigo kɔrɔ san, n k'a branché fɔlɔ k'a lajɛ ni a bɛ ji bɔ. Cɛw yɛrɛ dɔw b'a fɔ yɛrɛ ko n'i ye Seku lajɛ, n'a ye muso furu, u ka bɔ temps dɔ ta, temps d'observation kɛ k'a lajɛ fɔlɔ, est ce que ne nin bɛna ɲɛ a la wa? A bɛna fɔ fɔlɔ, muso kalalenbaw fana tun b'a fɔ ten: ni n furula, il me faut 2, 3 ans, sinon 4 ans pour que n ka den sɔrɔ. N ka cɛ observer. O de don. Mais maintenant, kɔni bɛ se ka den sɔrɔ. Maintenant, c'est le contraire. Cɛw de fana bɛ na o système ye. Voilà. Ah, ne ni nin an tɛna ɲɛ, parce que tout simplement a bɛ segin ka taa n'an ye an ka kuma kɔrɔlenw de la. Na ni an ka casting kɛcogoyaw de man ɲi o. Ni casting ko in, don o don a bɛ na. Sinon fɔlɔ ta in ni o kun don, a b'a sɔrɔ muso min bɛ e bolo, o dɔnnen don o. N m'a f'i ye n ko fɔlɔ mariage tun ye mariage de proximité de ye. Donc min bɛ e bolo, o kun dɔnnen don quoi. Min y'a d'e ma, o tilala o étudier la k'o ban, donc o dɔnnen don. Est ce que y'a, mais sisan ta ninnu, a ye ɲɔgɔn ye réseaux sociaux kan ou bien a ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ ka yɔrɔ dɔ la, tile kelen, tile fila, a kɛra furu ye. Foyi t'aw tɛ, foyi dɔn aw ni ɲɔgɔn cɛ, foyi t'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw mana sigi daminɛ, sɔn bɛ sɔrɔ ka bɔ. Mais sisan, ne kɔrɔkɛ, degun min bɛ yen nɔ, est ce que e dara la k'a fɔ ko an bɛ se ka segin komi fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min na? Est ce que a bɛ se ka kɛ ten pour que dɔ ka bɔ problème la? Bon, e ma ye, Confiance ka na i dɔɔnin. dontɔ, i ye kuma dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔ ko kurukan fuga ye tilali kɛ. Nani, n bɛ deli ka kuma in fɔ, n bɛ segin kuma in kan. Nani ni politiki mɔgɔ fɛn ye kurukan fuga ta ka k'i ka politique de société ye, i ka fanga bɛ ɲɛ i bolo. Ok, d'accord. N y'o n b'a f'i ɲɛna don o don, jamana bɛɛ n'a réalité don. Anw ka jamana in kɔnɔ yan, anw bɛ yɔrɔ min na, an bɛ environnement min na, kurukan fuga ye an ka jamana in dilan k'a bila yɔrɔ min na, a tɛ se ka tɛmɛ o kan. Nani, n'i y'a bɔ o kɔnɔ dɔrɔn, lafiya tɛ yen. Donc ni ko kɛra o cogoya ye, yɔrɔ a kɛra jigilatigɛ ye. Donc cɛ b'a fɔ de: ah, i jɔ, est ce que ne nin bɛna ɲɛ a la fɔlɔ? Parce que furu kɛlen, bɛɛ bɛ ka bɛɛ sɔn dɔn. I ni muso bɛ san 10 kɛ kanu na, cɛ a tɛ jogo dɔ, yɛrɛ fana t'a jogo dɔn. An bɛɛ tɛmɛr'o siraw fɛ. I b'a sɔrɔ i bɛ taa muso dɔ yɛrɛ fɛ yen, tellement sigɛriti kasa ni fɛn ka go ye, depuis 18 heures i bɛ sigɛriti min dabila, i bɛ taa chewing-gum san 400 k'o ɲimi. K'i jogo dilan. A kasa kana dɔn. K'o dogo dolen i ka so kɔnɔ tuma min na. Mais n'aw donna, a dan ye sɛbɛn de la, cogo o cogo b'i la, a b'a dɔn. Ah, oui. N'i bɛ sunɔgɔ, i bɛ gɔrɔntɔn gɔrɔ, a b'o dɔn. I datɔ, i sen bɛ taa yen fɛ, a b'o dɔn. I datɔ, nin bɛ taa yen fɛ, a b'o dɔn. I b'a sɔrɔ o si man di ale ye, mais a t'o si dɔn n'a ma don furu kɔnɔ. C'est vrai. Donc olu bɛɛ nalen tuma min na, n'a donna furu kɔnɔ tuma na de, a bɛ sɔrɔ ka na ɲɔgɔn jogo ni fɛnw dɔn. Donc pour que ka bɔ kuma la, dakurunya kelen dɔrɔn de ye kuma in jaabi ye. Nani, kanu nin tɛ furu kɔnɔ bi. Donc ni kanu tɛ furu kɔnɔ, i ma fɛn min kanu, o ka production k'i ye, o man di ye o. O kɔni, o tɛ diya i ye. Hali e ka émission min ma diya, a rediffusion ka to ka kɛ, a man di ye o. Mais min jara, o rediffusion ka kɛ don o don, o ka di ye o. Tiɲɛ don. Voilà. Donc kanu tɛ yen, kanu de tɛ yen. An bɛ fɛɛrɛ de kɛ kanu ka se ka dilan ka na furu kɔnɔ. Kanu de tɛ furu kɔnɔ bi. Ok, an bɛ tila ka segin ka na ni kanuko kuma ye. Merci. Sisan an bɛna Mariam fan fɛ. Mariam, hali ni tagamana i ye yen réalité dɔn, a b'a sɔrɔ i bɛ dɔɔni fana kalama yan na. I taara k'a to cogoya min na dɛ, a bɛ ten bi, n'a man jugu n'a ye, a ma nɔgɔya. Mariam, e bolo, mun de bɛ cɛ bila k'a to k'a fɔ ko i furumuso, kanumuso tɛ dɛ, furumuso o lajɔlen, e k'i ban parce que i y'a fɔ k'a fɔ k'i tɛ den, i tɛ den fɛ? E bolo, mun de bɛ cɛw bila a la de? Ayiwa, bisimila. Kuma in kɔnɔ ka dun dɔɔni. Kosɛbɛ. Bon, ni ko n ko n bɛ kuma ta ni n yɛrɛ ka faamuyali ye, ne bolo, mara de tɛ so tugun, parce que fɔlɔ an ye an mɔmusow, an dala kuma tɛ, an faw n'an baw, olu ka furu kɛra cogo min na, fa denmuso, o de bɛ ne ye n fa den ye, n fa terikɛ denkɛ, ne bɛ ɲini ka d'o ma furu la. Walima i bɛ bɔ ekɔliso la kuma dɔ, i bɛ na so kɔnɔ, a bɛ fɔ ko a ko karisa, i kɔrɔkɛ walima i kɔrɔmuso Kari masina ka furu ye nin don ye, a tɛ cɛ dɔn. Peut-être a b'a ye carré kɔnɔ, u bɛ ɲɔgɔn dɔn sigiɲɔgɔnya la, mais foyi wɛrɛ tɛ yen. An balimakɛ y'a fɔ cogo min na, a ko tɔ kɛra réseaux sociaux ye. Ne t'i fa dɔn, n t'i ba dɔn, i bɛ quartier min na, n t'o dɔn, fɛn min b'i ka passé la, n t'o dɔn. Yala Umaru bɛ Mariam Tarawele fɛ, Umaru delila ka kaso kɛ wa? Mariam t'o ɲini k'o dɔn. Fɛn min bɛ yira réseaux sociaux la, ce n'est que de l'illusion, foyi wɛrɛ t'a kɔfɛ. Ni tout est virtuel en un mot. Donc ne bɛ nin kolen jɛlen, a ye vie min traversé ka se a sigiyɔrɔ in na, ne t'o dɔn. An fɛn fɛn bɛ yan, an bɛɛ bɛ se ka k'o misaliya dɔ ye. Bɛɛ bɛ Facebook kan, an bɛɛ bɛ Instagram ni Snapchat ni TikTok kan. N'i ye muso pɛntirilen ye walima ka cɛ dɔ kolen jɛlen parilen ye, fɛn min b'a kɔfɛ, o tɛ dɔwɛrɛ ye background kɔ. Est ce que a siyɔrɔ don? Non, non. Ɛ, furu bɛ ɲini réseau de kan sisan. Awɔ, furu bɛ ɲini yen nɔ de. Ayiwa, ni furu fɛn min sirila bɛda kan, fa tɛ yen, ba tɛ yen, ne ye nin bolo minɛ ka na so, n ko ni nin kunkolo tɛ cɛ min da la, ne t'o la. Ni n taara ka so, fɛn fɛn mana bɔ yen, c'est à prendre ou à laisser. N bɛ sigi a kɔrɔ ou bien n bɛ taa. Foyi tɛ bɔ yen, i bɛ se ka na. I y'a faamu wa? Bon, furu minnu sigilen don o kan, ani yanni ne n'ale ka furu, ne t'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ den fɛ. O a kɛlen don ka pacte dɔ de signer ani jinɛw cɛ wa, min b'a bali k'a tɛ den fɛ, maa t'a si dɔn. Voilà. Parce que aw kana ɲinɛ o yɔrɔw fana kɔ, an ka farafinna tabiyaw de ye. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ u kɛlen don ka bɛnkan de kɛ fan wɛrɛ fɛ. A bɛ se ka muso furu, a bɛ se ka nafoloba sɔrɔ, a bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ nisɔndiya, mais a tɛ den fɛ. O caman de b'an ka société kɔnɔ. O dun fana tɛ f'i ye muso fo ka diɲɛ. O tɛ se ka fɔ dɛ, a b'o cogo de la. O ɔ, ne donn'o la ni bɛnkɛjan ko ayi, k'a tɛ den fɛ, ne dun ko n bɛ fɛ ka famille de fonder. Ne dun ye famille fonder, a bɛ jouer ale ka ɲɛnamaya kan, a bɛ jouer a ka sɔrɔ kan, a bɛ jouer a ka tɔgɔ kan, a bɛ jouer a ka dawula kan. Déjà hakilinataw tɛ kelen ye yɛrɛ de. A bɛ taa dɛ. Diamétralement opposé. Voilà, donc a bɛ obligé ka taa. Ne de bɛ den fɛ, mais fɛn dɔ b'ale bolo, ale tɛ se ka min bɔ a da kɔnɔ k'o fɔ ne ye. O bɛ mara la. O barrière bɛ yen, parce que ale kɛlen don ka Fatumata Jan ta yɔrɔ dɔ in na yen, i y'a faamu wa? Donc a tɛ se ka ɲa. Bɛnkan min b'ale n'o cɛ, n bɛ fɛn bɛɛ d'i ma, mais i tɛ den sɔrɔ. Aw kana ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ dɛ. Tiɲɛ de don. O y'an ka Mali ta. Tiɲɛ de don. An ka Mali, voilà. Afrique yɛrɛ, oui. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Mali ta tabiyaba dɔ ye. Bon, n'i y'a ta fan wɛrɛ fɛnɛ fɛ, cɛw démissionnera. Ah ouais. Caman de bɛ minnu tɛ nasɔngɔ da dɔn, u tɛ nasɔngɔ bɔ fɛ. Muso kɔni bɛ den wolo, ta de y'a bɛɛ ye. Den mana bana, musow de b'a furakɛ. Den ka école ta, fɛn misɛnninw, musow de b'a kɛ. An caman ta, a bɛ fɔ de i ta ka bɔ ne la, a tɛ n bolo, i ka wariko kuma ka ca. Donc yɔrɔ dɔ la, mɔgɔ min tɛ se hali ka nasɔngɔ yɛrɛ ɲuman dafalen di, suman ka tobi ka don daga la, den kelen, fila, saba, naani, duuru, o b'o ladon cogo di? A ka gɛlɛn. An musow fan fɛnɛ kan ka o yɔrɔnin jateminɛ. A tɛ k'a fɔ k'a ka ɲi, parce que n'i y'an ka tabiyaw lajɛ, denbayatigiyaba de ka di farafin ye. N'i y'an ka diinɛw lajɛ, chrétien diinɛ fara farafin diinɛ kan, Ala m'a sɛbɛn yɔrɔ, silamɛ diinɛ kan, Ala m'a sɛbɛn yɔrɔ si ko ka dan sigi den na. Mais sigiyɔrɔw ni waati gɛlɛyaw cogoyaw bɛ se ka yɛlɛma dɔ don ko la. Par exemple, ne bɛ dugu min na, a tɛ anw arranger, den caman sɔrɔli tɛ anw arranger. Kɔgɔji kɔfɛ, fa bɛ baara la, ba bɛ baara la depuis fajiri. N'i wulila k'o seli, i bɛ t'o ɲɛbɔ, i bɛ yɔrɔ min, i bɛ taa ale yɔrɔ min na, i bɛ taa fajiri yɛrɛ seli. Den bɛ di den laminɛla ma sɔgɔma fo fitiri, aw tɛ ɲɔgɔn ye. Ɔ, dugu min sigicogo ye den kelen, fila, saba, naani, duuru, i b'a bila min? Et puis den ninnu dun bɛ A dun bɛ sara de. A bɛ sara. Anw yɛrɛ fɛ yen, den bɛ ladon, a bɛ sara semaine kɔnɔ, juma juma o juma, i bɛ den laminɛla ka wari bɔ k'a d'a ma. Ɔ, ni den kelen don, o bɛ tɛmɛ, fila don, o bɛ tɛmɛ, mais saba, naani, duuru, fo ka caya. Ɲininkali b'a kɔfɛ dɛ. Ɲininkali b'a kɔfɛ. Nka o n'a taw ta, an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen minnu N b'a fɛ i ka explication dɔɔni di o yɔrɔ la, parce que n'i y'o fɔ, bɛɛ t'a faamuya. An bɛ an balima marakaw ye ani maninkaw, ne yɛrɛ somɔgɔw, olu caman bɛ yen nɔ, den caman b'u bolo yen nɔ dɛ. Ni e y'a fɔ tantɔ, dɔ b'a fɔ ko pourtant ko ne dun bɛ mɔgɔ dɔn yen nɔ ko den camanba b'u bolo yen nɔ. Mais cogoya jumɛn bɛ a la ni e bɔra k'a fɔ sisan ko den ninnu bɛ mara? I b'a dɔn, nanzarala taabolow ni farafinna tɛ kelen ye. C'est vrai. Par exemple, ni ko n bɛ misali ta, n yɛrɛ bɛ min ye, n ye min dɔn, ani ne yɛrɛ bɛ ka vie cogo min na yen, ko taabolo a ka jan i ko jɛgɛjalan ni baji. Mɔgɔ min bɛ yen baara kɔnɔna la, i ka sɔrɔ man ca san kɔnɔ, den caman b'i bolo, Faransi comme États-Unis, gouvernement b'i dɛmɛ ka nafolo dɔ d'i ma. Faransi, u b'a wele ko allocation familiale. Anw fɛ yen, an ko a ma angilɛkan na ko food stamps. Cash b'a la, dɔwɛrɛ bɛ yen, o bɛ di, o tɛ don foyi wɛrɛ la dumuni kɔ. Bon, ni den b'i bolo, den hakɛ ka ca cogo min na, i ka sɔrɔta bɛ bonya. Bon, Ala ye garijɛgɛ di anw minnu ma ka nansara kalan kɛ, ka nansara baara sɔrɔ, ko an bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ min bɛ se ka an nafa ka ni ka ko dɔ kɛ, a bɛ tigɛ ka bɔ anw de kun k'a di dɔ ninnu ma. Donc anw tɛ se k'a sɔrɔ. D'accord. Donc a bɛ i n'a fɔ minnu tɛ fonctionnaire ye, olu de bɛ allocation in sɔrɔ. Awɔ, san san sɔrɔ. Awɔ. Fonctionnaire yɛrɛ dɔrɔn tɛ, i b'a sɔrɔ butigi bɛ dɔw bolo, o i b'a sɔrɔ business wɛrɛ bɛ dɔw bolo, mais san kɔnɔ i bɛ revenu min sɔrɔ, i bɛ nafolo min sɔrɔ ka daminɛ janvier la ka se février ma, o jate de dɔnnen don. O jate min dɔnnen don, n'o sera hakɛ dɔ ma, e tɛ se k'a fosi sɔrɔ. Furakɛli tɛ se ka d'e ma fu. Wari min bɛ di denw mana caya walasa i ka se k'i musaka kɛ, o A tɛ di. bɛna fɔ mɔgɔ min bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ kosɛbɛ yen nɔ, wari ninnu tɛ di o ma. A tɛ di olu ma. Donc minnu tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ, n'u b'u débrouiller, A bɛ tigɛ anw kun. Ka di aw minnu bɛ se aw yɛrɛ kɔrɔ, ka di o ma. D'accord, donc nin yɔrɔ faamuyala. An y'a faamu, c'est pourquoi an bɛ ka boli ka taa. Ne yɛrɛ bɛ nalen yan. An bɛ k'i kun, an b'i Ne kunbɛn. kɔrɔkɛ, ne bɛ taa kɔgɔji sanfɛ, bari n'o de b'a la. Wa ni Kɔgɔji n sira taara ma yen nɔ, kalo 9, kalo 9, n'i y'a f'i ye ko den dɔrɔn sɔrɔla, i kana kuma dɛ. Bon, n donna min fɛnɛ na, kɛlɛ min b'o ko in Kɔgɔji fɛnɛ sira ma nɔfɛ, i b'o dɔn dɛ. Kɛlɛ in fɛnɛ b'o dɔrɔn, o ko in nɔfɛ, i b'o dɔn. Kɛlɛ b'a la dɛ. O kɛlɛ, kɛlɛ wɛrɛ E ma filɛ ko quoi. furu bɛ ka sa don o don. Awɔ, Ne m'a f'i kɛlɛ ɲɛna bɛ ko foyi tɛ kɛlɛ, kɛlɛ fila de bɛ kɔgɔji kɔfɛ: wariko kɛlɛ, dilanko kɛlɛ. Lamɛnbagaw k'a kɛ to, wari ɲinina fila tɛ se ka ɲɛ o. Na, Ɔ, ayi, o kuma kɛlɛ A de ka bɛ yen. gɛlɛn. Ayi, wariko Parce yɛrɛ, que o de ka jugu cɛ n'a b'a bɛɛ ye. bila i kunna ko muso de don, k'a bɛ cɛlasigi la. Muso ta to a somɔgɔw y'a fɔ a ye ko ayiwa, Jɛnɛba bilen, I hakili i to tɔgɔ so la dɛ. Ɔ, i yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la, i taara ka min to yen, quoi, i yɛrɛ ɲɛ b'a la. Ɔ, i yɛrɛ b'a dɔn, maramu filɛ ka so min jɔ, ɲɔgɔn jɔ u ka so nin ye, i ɲɛ b'a la. Maramu Ne taara kɔrɔkɛ, sɛbɛ de kɛ. I ye n ka di koyi. Ni i b'a dɔn i bɛ sɔrɔ kɛ den wolo de la, an bɛ taa wolo, an ye farafinw de ye dɛ, an t'a faamuya. Problème ye min ye, cɛ o muso, n'i taara f'aw ka dɔ de kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ. C'est Bon, o vrai. de y'an ka an ka yɔrɔ ninnu fiɲɛ ye. Muso o muso, n'i taara, n'i tora ten k'e tɛ foyi kɛ, ko cɛ k'i ta, n m'a fɔ marakaw t'a kɛ dɛ, mais a laban, n'i ma farati, furu bɛ sa dɛ. Ka ji sɔngɔ da cɛ kun, ka dumuni sɔngɔ da kun, ka Kuran so sara da kun, ka fɛn kuran bɛɛ. sara da kun, ka mobili assurance sara, ka essence san, ka denw ka assurance assurer, hali warimisɛnnin min bɛ d'e ma, e yɛrɛ k'o bila i kun ko cɛ k'o sɔrɔ k'o d'i ma, sɔrɔ kelen pe de b'a ye, a A ka bɛ gɛlɛn. A bɛ gɛlɛya. A ka gɛlɛn. Bon, o fɛnɛ ye, i bɛ kɛ fiɲɛ ye kuma dɔw. An musolakaw, an b'a an bɛ fujunu k'a fɔ u nana n'a ye ka n'an filɛ, an tɛ foyi la. D'accord, an ye o yɔrɔ faamuya. An bɛna Finɛfa nɔfɛ. Ne ye question posé u bɛɛ kunna, u y'a bɛɛ y'a faamuya, bɛɛ y'a jaabi n'u ka jaabili ye, mais je n'ai pas été satisfait. E bolo, an bɛ don min na komi bi, mun de bɛ dutigi bila ka ban a yɛrɛ jeli la furu yɛrɛ la koyi? Bɛɛ ɲɛnɛ muso min furulen don, i t'a kanuko kalama, i t'a ka tulonkɛ kalama, o ka lajɔ, tandis que an ka mɔgɔkɔrɔba b'a fɔ ko den garisɛgɛ de, ko Ala sɔn de don. O n'a ta o ta, mun de bɛ cɛw bila ka muruti o kelen ma? Bari a dɔw bɛ yen, u bɛ taa k'i to yɛrɛ de, ni den yɛrɛ to i lajɔlen yɛrɛ, u bɛ to i t'o cogoya yɛrɛ dɔn, jango i k'a fɔ k'u ka dépense kɛ. Mun kelen jɔnjɔn de bɛ se ka sɔrɔ cɛw bolo daluya la ka nin fɔ anw ye? An m'a faamuya. Alhamdulilah, i ka ɲininkali diyara n ye. Kuma ye kelen dɔrɔn de ye quoi, n'i ma tiɲɛ fɔ, i bɛ nkalon fɔ. Tiɲɛ don. Furu a ka gɛlɛn kosɛbɛ. An ka maakɔrɔbaw b'a fɔ kunu ka na se bi ma, ni maa ma fɛn min fɔ i siribaw ye, fɔkundi fonibaw ye quoi, depuis siri yɔrɔ la, i kan ka min fɔ, o bɛ fɔ yen de, mais a bilakun tɛ k'i foni yɔrɔ kɔnɔ k'i b'a fɔ ye. Tiɲɛ don. Depuis furu daminɛtɔ, ni a bɛnna kumakan min kan, o de kan ka lawaleya fo ka se Ala ka wele weleli don ma quoi. I da jɔra denko kuma min na sisan, furu sisi fɔlɔ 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 fɔlɔ, o ye kanu de ye. I n'a fɔ Sirifikɛ y'a fɔ cogo min na, a sisi fɔlɔ fɔlɔ ye kanu ye quoi. Ɔ, nka nin kuma in, bɛnkan, o de ye ko in yɛrɛ titiri ye quoi. I ye muso furu ka na n'a y'i ka so. A kanu de b'i la o, n'a kanu t'i la, i t'a furu. Furu Mais kɛlen c'est kɔ kanu yɛrɛ bɛ yen nɔ bilen tugun yɛrɛ? Ɔ, ayiwa, basi tɛ. Kanu, dugukolo in sanfɛ, kanu tɛ se ka ban quoi, parce que diɲɛ kunu fo bi, an bɛ sira o sira kan, a si tɛ sira kura ye o, a bɛɛ ye ko kɔrɔ de ye quoi. Tiɲɛ don. An b'o kɔrɔ, an b'o sira kelen ninnu de kan k'o lawaleya quoi, mais bɛɛ n'i ka hakilila, bɛɛ n'i ka faamu quoi. Ne ye min faamu i ka kuma in na, muso kelen ka garijɛgɛ sɔrɔ a cɛ fɛ sisan, donc den sɔrɔlen kɔfɛ, cɛ k'a fɔ k'ale tɛ den fɛ, i ka kuma t'o de nɔ wa? Awa, dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'i ka taa kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ. N bɛna yɔrɔ den sɔrɔlen kɔ sisan, cɛ k'a fɔ k'ale tɛ den fɛ. Bon, den a y'a sɔrɔ den fɛ, ale tɛ yan. Voilà. A yɛrɛ joli tɛ wa? A joli don. Parce que kuma ni kuma ma ɲɛ k'a bɛ fɔ, i man ka nɔgɔ to a la quoi. A, i kana nɔgɔ to a la fɔ. Voilà, i b'a bɛɛ de fɔ, i bɛ min dɔn a la, parce que adamaden, i m'a kuma togo togo, i bɛ da i ka dɔnta la quoi. N'i bɔra o kɔnɔ dɔrɔn, i bɛ don fili kɔnɔ. N bɛ min dɔn a la, n bɛ o fɔ. Ni a y'a sɔrɔ ko cɛ in k'a bɛ Ala dɔn, k'a b'a kira dɔn, a b'a yɛrɛ danbe dɔn, i yɛrɛ joli ka ban o la, o kɔfɛ ka tila ka so bila muso ye fo ka se k'e bɛ taa ma, cɛ tɔgɔ de b'i la, cɛ jɔyɔrɔ ye min ye, i m'o fɔ o, i m'o fɔ. Muso ye fɛnba de ye, muso ye fɛnba de ye Ala fɛ. Ala ye muso fɔ fo siɲɛ 4, a duurunan de y'a cɛ fɔ ye. Donc i b'a dɔn muso ka bon quoi. A bɛ n'a fɔ ni ji kalayara, foyi jumɛn bɛ se k'a suma sisan? Ji suma. Olu fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye quoi, nka jigala fila tɛ se ka ɲɔgɔn jogin. Muso kɔni n kan ka sabali, muso kan ka kɛ dugukolo yɛrɛ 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 de. Nka n bɛna ni waati min ye sisan, nani ne kɛmɛ file ye, e kɛmɛ file ye, donc a bɛna biri don da la sisan. A ka gɛlɛn. Basi yɔrɔ n'o gɛlɛyara, o tɛ se ka kɛ o. Diɲɛ kunun ko fo bi, du a jɔbaa ye cɛ ye, mais du kɔlɔsibaa ani dutigi, o ye muso de ye. Ni n ko dutigi, mun na? Parce que cɛ bɛ bɔ de, muso de bɛ to du kɔnɔ. Donc ale de bɛ du kɔlɔsi, fɛn fɛn kan ka kɛ, a bɛɛ de bɛ to ale ka bolo kan. Cɛ bɛ bɔ ka taa kɛnɛ ma. Ɔ, nka ni a y'a sɔrɔ muso fana ye baarakɛla ye, i n'a fɔ a bɛ bɔ, i n'a fɔ cɛ fana bɛ bɔ cogo min na, o fana y'a dama kuma ye quoi. Komi i ka baabu in bɛ kuma kelen pewu de kan, ni o ye banni yɔrɔ ye, ne kɔni n ka yeli ni n ka faamuya la, cɛ minnu bɛ nin mara mɔdɛli kɛ tan nɔ, n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ, c'est à dire que cɛya tɔgɔ de bɛ u la, sinon cɛ dafalen yɛrɛ tɛ quoi. D'accord, an y'o yɔrɔ faamuya. N bɛna n kɔrɔkɛ nɔfɛ. Ne kɔrɔkɛ, bon, ale bɔra k'a fɔ sisan ko cɛ minnu ka baara de don, donc c'est comme c'est des irresponsables ale ka jate la. Mais est ce que kun dɔ t'a la cɛw bolo wa? Oui, nani, ne hakili la, depuis introduction na, ne y'o kun de f'i ɲɛna. A ka ca dɛ. N'i ye ko in munumunu yɔrɔ, non, n'i ye ko in munumunu yɔrɔ yɔrɔ, kuma kelen de don. Fɛn tɛ yen nɔ. Kanu de tɛ yen, n y'o de f'i ɲɛna. Fɛn den ko tɛ koyi, problème tɛ den in nɔfɛ koyi, problème bɛ den ba de nɔfɛ. A t'o fɛ. Ale bɛ k'a débarrasser yɔrɔ yɛrɛ de ɲini ka bɔ den ba la. Den ba b'a la k'ale bɛ den. C'est bizarre. Voilà. N o. Voilà. N y'o de f'i ɲɛna, non, société. Parce que Ala ye furu dan ka furusa dan, furusa man ɲi, c'est vrai. Mais Ala ko anw m'a sɛbɛn dɛ, an y'a sɔrɔ yen. Kiraw ka taa na, sallallahu alaihi wasallam, furusa caman kɛra. An ka sayiba ninnu caman de ye hali muso furu salenw furu. N'i tɛ muso fɛ o, yann'a ka se, ayiwa, aw bɛ den nɔfɛ kɛlɛ min na, a y'a ta, a m'a ta, i tun man ka wolo, mais e t'a fɛ, i t'a bila mun na? Bon, sisan o ye o ye o fana ye hakilina dɔ ye, mais e b'a dɔn, an ka jamana ninnu kɔnɔ yan, i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ min b'a da don o kuma la i bolo. Ɔ, mais an ye diinɛ ye minnu na, arabu la, furu bɛ sa yen, arabu muso furu bɛ sa don o don. N ma ban kɛ kuma ma, Mariam, mais e yɛrɛ b'a dɔn, an bɛ jamana min kɔnɔ, i tɛ mɔgɔ sɔrɔ la min b'a furu, min b'i da don o kuma la i bolo. Lamɛnbagaw ka hakɛ to, i bɛ taa dɔ sɔrɔ i muso sanfɛ, mais i bɛ sɔrɔ mɔgɔ bɛ sɔrɔ min bɛ n'i deli ko non, ko sitanɛ de sera a ma, ko sitanɛ de sera a la, ko a mago to nin kelen na. Bon, o min filɛ nin ye. Olu an bɛ jamana min kɔnɔ, furusa kuma mana na dɔrɔn, o ye sujet tabou de ye. I tɛ mɔgɔ si sɔrɔ min bɛ encourager o la. Mais tu n'as pas besoin aussi ko mɔgɔ k'i encourager, a bɛ e de ka Parce que fɛn min don, a bɛ ka e bɛ ka i bɛ ka e bɛ k'i yɛrɛ torturer. Muso min ni n'a bɛ ɲɔgɔn na, k'a ye kɔnɔ ta walima a ye den sɔrɔ k'a man di ye, i bɛ k'a torturer. Den min m'a ɲini ka na aw fila si nɔfɛ, o bɛ ka tɔɔrɔ. Voilà. Fa ma sa, ba ma sa, mais den bɛ ka balo so kɔnɔ, i b'a fɔ ko bɛ fala. Mais n bɛ ka ko réalité de fɔ aw ɲɛna, kun min an ye recherche kɛ ka ko minnu ye a kɔnɔna la, n ye ko olu de ye relater aw ye. C'est à dire, aw fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ. Peut-être moi à cette place ou bien toi à cette place, an bɛ réagir ten kɛ. Mais jamana ka bon aw ni ne fila dɔrɔn ma, o jamana ka bon plateau in ma, o an bɛ kuma ni majorité de ye. Majorité bɛɛ b'a dɔn, mɔgɔ min bɛ sɔrɔ ka sigi furusa kuma kan, ou bien an cɛ ye nin kɛ, muso ye nin kɛ, mɔgɔ min b'a fɔ a ɲɛna k'i furu sa, hali n'a b'a dɔn furusa kun don, fɔli ma nɔgɔn dɛ. A ma fɔ ko Tu n'as pas besoin k'a fɔ ko mɔgɔ k'i guider ko il Nandi. faut. Ayi, e yɛrɛ tɛ sa. Nandi ka nana, a ma fɔ ko ka furu boloma walima an ka maakɔrɔw, n'o ye jeliw ni funɛw ye, k'olu wele kuma kunna. E de n'a fila bɛ soju la, degun min bɛ kɛ, e ko k'e t'a fɛ, wa e t'a fɛ a ka den wɛrɛ wolo, e de n'a bɛ dilan kelen ka so kɔnɔ, e de b'o dɔn. A t'i dusukun na bilen, e dun y'a dɔn ko ko in tɛna ɲa. Yanni ka taa funɛw ni dununw ni balaw ta ka na ko ne de y'a ta, ayiwa, a y'a fɔ k'a ka taa, i t'a labila mun na? Ne bolo, n'a sera nin yɔrɔ in na, est ce que furusa fana man fisa ni nin ye? Parce que furuɲɔgɔnma filaw, n'aw hakilina ma kɛ kelen ye, furu tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. A bɛ muso hakili la, n kan ka furu ka denw sɔrɔ, ne lamɔna cogoya min na n fa ni baw bolo, n fana bɛ fɛ ka nin ɲɔgɔnna de kɛ. Mais o tɛ e cɛ hakilina na. Mais munna aw t'o o fɔ ɲɔgɔn ye yanni furu ka kɛ? Cɛ k'aw fɔ muso ye, bari n'i y'a fɔ muso ye, ni o tɛ bɛn muso ma, a tɛ don. Mais pourquoi aw b'aw da de, n'aw sera yen nɔ tuma min na, ka sɔrɔ ka taa nin daga gɛlɛman ta k'a sigi anw da la? Ne kɔni bolo, n'a sɔrɔ la, furu ka fisa dɛ, bari nafa foyi t'a la. Ɔ, i yɛrɛ tɛ ka segin ka kasi ko kuma in ka fɛɛrɛ la nin, aw tun b'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna, o tɛ kasi kelen ye. Mais ko in tɛ o yɔrɔ dɔrɔn ye. N y'a f'i ɲɛna, an bɛ jamana min kɔnɔ, jamana bɛɛ ni a sigicogoya de don. Anw fɛ yan, furu tɛ kelen ye, furu tɛ cɛ ye, furu tɛ muso ye. Muso ye, cɛ mana diɲɛ ko o ko k'i la, n'i taara ka so, n'i ko k'i bɛ furu sa, a bɛ f'i ɲɛna k'i ka sabali. Cɛ fɛnɛ, n'i ko i bɛ muso furu sa cogo o cogo, i fa ou bien i kɔrɔ ou bien balimaw b'a f'i ɲɛna ko non, ko donne lui la chance, ko temps d'a ma, k'a bɛ falen. O ka dɔgɔ dɛ, ne kɔrɔkɛ. Furu bɛ kɛra musow de kan, parce que Mali la yan, cɛ bɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ k'i la, fo ko taa sabali k'a bɛ ban. Ayi. O de an lamɔna o de la. Ayi, a bɛ f'u ye o. An a foyi tɛ fɔ cɛw ye, bari ni fɛn bɛ fɔ cɛw ye, cɛw bɛ changer. Ne kɔrɔkɛ, an kana taa nin sira nin kan yɛrɛ de, i bɛna Non. kunkolo la. Nani, a bɛ f'u ye. Ne b'a dɔn e bɛ k'i ka tasuma in dagoro min na, ma dala n'i bɛ ne sɔrɔ o la bi o. A bɛ f'u ye wala, a bɛ f'u ye. N y'o de f'i ɲɛna, furu, anw tun bɛ, an bɛ yɔrɔ min kɔnɔ, an ka yɔrɔ, an bɛ jamana minnu kɔnɔ yan bi, an ka furu ni jamana caman furu tɛ kelen ye. Mara min bɔra k'a f'i ɲɛna, olu fɛ yen, olu ka jamana ninnu na, kɔgɔji ka jamanaw ni fɛn ka jamanaw la, olu ka furu ye cɛ ni muso de ye. Aw bɛnna la dɔrɔn, a b'a fɛ. An bɛ ka min yɛrɛ tubabuw fɛ yen, tubabu yɛrɛ ka ko yɛrɛ fanba bɛɛ tɛ PACS ye bi yan, o ye amitié améliorée de ye o. Donc an ka mɔgɔw bɛ ka to k'u den k'u ɲɛ kɛrɛ bɔ olu de nɔfɛ. N'u y'o f'i ɲɛna, yiri dɔ bɛ ɲali jamana dɔ la, n'i y'a turu jamana dɔ la, a tɛ ɲɛ ye. Fɛn dɔ bɛ ɲɛ jamana dɔ la, n'i ko i b'a kɛ jamana dɔ la, a tɛ ɲɛ ye. Anw sigilen bɛ min kan, Nani, ni bi tɛ, ni bi tɛ, kunu, n'i y'a ko, n'i ko k'i b'i muso furu sa, i bɛ ɲininka k'i bɛna furu sa mun na, ko a a bɛ kulonkɛ kɛ. N'i ko n bɛ muso furu sa, a bɛ kulonkɛ kɛ, cɛkɔrɔba b'a f'i ɲɛna ko o dɔrɔn de don wa? N'i ko ko awɔ, a b'a fɔ ko bon, ko ni o dɔrɔn de don, ko a to tan, ko su in na ni safo selila, n sɔrɔ so. A b'a tɛgɛ kuru, a bɛ fɛn dɔ don i tɛgɛ, diɲɛ bɛ wuli, o muso kelen tɛ kulonkɛ kɛ. Ɔ, mais ni an bɔr'o la, an bɛɛ bɛ k'an ɲɛmada tubabu ninnu ma, k'olu ka taabolo de ta, an y'an ta in bɛɛ de bila. Bɔra min y'a fɔ kuma daminɛ kɔrɔ la, f'an ka segin an sugu de ma. N'an seginna an sugu ma, ko caman bɛ yen, Nani, a bɛ ban o de la, parce que Kuma sɔn ji la, Mali problème ba ye min ye, n nana tile fila in na, n ye min observer dɛ, o ye télévision lagosili tɛ, parce que ne yɛrɛ ye télé baarakɛla ye, o ye cinéma novelas ninnu ye. Fɛn minnu bɛ bɔ a kɔnɔ, thème minnu b'a kɔnɔ, série minnu don, a bɛɛ sɛbɛnnen de don. A tɛ ka kɛ ko o vie de bɛ nanzarala diyagoya la dɛ, parce que i b'a a taabolo kuntan ninnu caman ye, a bɛɛ bɛ ta o de la. Ricardo ye nin fɔ dɛ, Marta ko ko nin tɛ kɛ tan dɛ, aw b'o ta k'aw bɛ n'o imposer aw ka foyer kɔnɔ, a bɛ bɛn yan? A tɛ se ka bɛn o. Anw yɛrɛ minnu bɛ nanzarala ten tɛ o, anw ta ye ten o. Anw t'a ye ten, donc o bɛ yen. Voilà, donc c'est comme madame filɛ ka min fɔ ne ye, dans le cinéma, i bɛ min ye cinéma la, a tɛ i b'a fɔ acteur yɛrɛ cogoya de A y'o ye. tɛ o ye, o tɛ. Non, c'est pas ça. Donc fɔlɔ, furu mana siri, a ye ma f'i ɲɛna fɔlɔ, i b'a sɔrɔ cɛ ni muso a bɛ ɲɔgɔn dɔn kɔɲɔ kɛyɔrɔ de la, ou bien a Kɔɲɔso bɛ kɔnɔ. bali ka ɲɔgɔn munna aw ka ɲɔgɔn ye de kɛra o ye, mais min y'aw di ɲɔgɔn ma, o tilalen don aw bɛɛ la. Bɛɛ la. I b'aw bɛɛ dɔn. Depuis ne bɛ taa e nani fɛ yen, n ɲɛ bɛ e nani ka mara la, n ɲɛ b'i denmuso la, i bɛ k'i denmuso in mara cogo min na, n ɲɛ b'a la a bɛ cogo min na, a bɛ fɛn cogo min na. Ne teri de ye Jeliba ye, n b'a fɔ Jeliba ye n ko Jeliba, ɲɛ bɛ dɛ, cɛ ta muso ta la tɛ ne fɛ yen tuguni, mais n'a n'i ka nin denmusonin a ɲini i ka saka ye. U bɛ taa juru sira la, komi aw b'a fɔ cogo min. U tilalen don a la. Bon, tubabu ninnu fɛ yen, olu ka furu ye u yɛrɛ de ye, u bɛ diya ɲɔgɔn ye sisan, u yɛrɛ de bɛ taa u b'a siri. I b'a fɔ k'an ka bi furu fana bɛ cogoya min na. Ayi, hali bi an ta ye ma s'o ma, Ala kana an ta s'o ma. N'an ta sera o ma, o ye halaki ye dɛ. Nka A n'o bɛ ma ɲɛ tubabu fɛ, a tɛ ɲɛ anw nka fɛ yen dɛ. aw n'o man jan dɛ. Mais an Ɔ, o de bɛ k'anw ta juguya o. n'a choix bɛ ka kɛ sur les réseaux sociaux. Justement, o de bɛ k'anw ta juguya, parce que anw bɛ ka o de lajɛ. Alors olu fɛ yen, ce n'est rien. An y'olu fɛ yen, an y'olu fɛ yen, cɛgana kɛra président ye. Anw ka jamana in kɔnɔ, cɛgana tɛ k'ale chef de guerre ye. Kuma tɛ dutigi ma. Et puis anw yɛrɛ Kuma ka tɛ chef de quartier anw ma. ka Kuma tɛ dugutigi communauté ma. africaine na, I tɛ kasi. anw bɛ furu laada tile komi a bɛ kɛ cogo min dɛ, minnu bɛ taa ni ka segin k'an cɛla, u b'a dɔn. An bɛ kɔɲɔ sigi, an bɛ kɔɲɔ kun ko, c'est vrai, an b'a caman kɛ sufɛla la salle kɔnɔ, mais an ka kɔɲɔ laada bɛ tile caman yɛrɛ la. Anw yɛrɛ caman ka furu, a bɛɛ worokila fo ka se kungoli ni fɛnw ma, a fanba bɛɛ bɛ kɛ yan. Ni papier tɛ dɔw bolo ka déplacer ka na u yɛrɛ ye, an bɛ wari ci ka na, o b'a sɔrɔ famille fila bɛɛ bɛ yan. Awɔ. Donc, o bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yan. A bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ A kan ka yan, kɛ cogoya min na. Intéressé yɛrɛ bɛ kɔfɛ. Ayiwa, kuma dɔ la, pour que k'an yɛrɛ la nisɔndiya, an bɛ dîner kɛ, an bɛ fɛnw kɛ, an bɛ taa ambassade la, an b'an ka jama bɔ a mairie ni fɛnw kalama. kɛ wa. Mais a laadalafɛnw n'a minɛnkolonsiriw n'a denba kulonkɛ, a bɛɛ bɛ kɛ Bamakɔ yan de. An b'o kɛ, an Oui, b'o c'est an b'o vrai. caman kɛ. C'est vrai. Est-ce que i y'a faamu nani? Donc ko ye culture ko de ye. Par exemple, n'i ye chinois, asiatique ka culture ta k'a lajɛ, asiatique fɛ, furusa man ca yen o. Furusa man ca yen, mais olu yɛrɛ fɛ yen, muso n'i furula kaba, cɛ mana furu kaba, aw ka vie y'aw mɔgɔ fila de ye. Fa ko t'a la, ba ko t'a la, aw fila ye société de ye. A bɛ taa baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, aw ye société de ye. N y'o de f'i ye, an ka jamana in kɔnɔ, n'i ko i bɛ furu sa, i b'a sɔrɔ a kuma bɛ kuma ta min bɛ furu bɛ saya yɔrɔ o yɔrɔ, i b'a sɔrɔ ta min kɛra kɛlɛ la fɔlɔ, a n'a a ko ɲɛ dilanni na, o ka ca san ni san ye. I b'a sɔrɔ cɛ fa digilen b'i kan, ba digilen b'i kan, balimamuso digilen b'i kan, fɛn bɛɛ digilen b'i kan. Ne N y'o de fɛ, kɔrɔkɛ, o furu man tɛ ca, o man ca cɛw fan fɛ dɛ, parce que ne tɛ se E ka b'a dɔn, o yɔrɔ e ka lamɛn ne tɛ se k'o yɔrɔ faamuya. O bɛ digi muso de kan, o E tɛ ka digi cɛ kan dɛ. Non, o bɛ digi cɛ kan. Nani? U tɛ digi cɛ kan, ne U bɛ digi kɔrɔkɛ. cɛ N'u kan. bɛ digi cɛ kan han, E ka n'u bɛ lamɛn digi cɛw kan, depuis anw ma ko dɔn, an b'a mɛn ko cɛw ma nɔgɔn an b'aw bolo cogo min na. Bi, c'est plus pire. Bi cɛw yɛrɛ kɔni, on n'en parle même pas. Ayi, u bɛ digi. Jusqu'à ce que cɛw yɛrɛ dama dɔw bɛ ka commencer ka bɔ ka cɛw yɛrɛ ka kɛwalew dénoncer. Non, muso I y'a bɛ faamuya? Muso bɛ minɛ. Donc cela veut dire que mais musow sabalilen de don. Cela veut dire que digi tɛ ka kɛ cɛw kan dɛ. Digi bɛ kɛ cɛw kan. Cɛw tolen don u Ayi, yɛrɛ ma. digi bɛ kɛ cɛw kan sa, mais muso b'a fɛ ka bɔ minɛn dɔ de kɔnɔ. Ah, An mais bɛ ka kuma kelen min na, o ye kuma mais kelen de sa. m'i Nani. ka m'i An ka bɛ ka kuma taa fɛn latigɛ. dɔ. Musow bɛ ka bɔ minɛn dɔ kɔnɔ. Muso, c'est à dire muso bɛ de komi bɔgɔ kɛnɛ o. I tɛ se ka muso ye k'a bɔra fɛn dɔ kɔnɔ cogo si la, k'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ m'a bolo jigin ko dɔ la. Ouais, Mara, ne ka lamɛn bani. E yɛrɛ ye kuma kelen min fɔ, o kuma in y'o kuma de ye sa. Musow bɛ ka fɛn dɔ de lajɛ, an ka bi mɔgɔw, o de bɛ ka bi ta gɛlɛya. Olu bɛ ka fɛn dɔ de lajɛ k'u k'o de ladege. N'i ko i b'o ladege yan nɔ, o ti ɲɛ yan o. O de bɛ ka na ni bi an gɛlɛya ye. Mais ko in ye O de fan bɛ ka na fila ni gɛlɛya ye mais yan. ko in fana O ye de bɛ ka na ni gɛlɛya ouais, ye mais yan ko in bi ye o. fan fila de ye. Awɔ, mais depuis Ala ye furu da diɲɛ kɔnɔ, Jeliba y'a fɔ a ka introduction kɔnɔ, cɛ de bɛ furu kɛ, nka furu marali, o ye muso de ye. Ouais, mais An sɔnn'o ma. furu Est-ce que i kɛli y'a cɛw faamu? yɛrɛ bolo, cɛw de fana E ka lamɛn démissionnaire bani. laminɛ. An bɛ k'a fɔ n ko minnu taw kun ka ɲi, an bɛ ka kuma kunu min kan, nin ye kurukanko kuma, kurukanfugako kuma fɔ. O wagati musow tun bɛ cogo min na, est ce que ani bi ta kelen don Ouais, wa? mais waati tɛ kelen ye o. Waati Merci. cɛw tun bɛ cogo min na, Waati tɛ est-ce que kelen bi ye. cɛw Et puis fana bɛ problème ten? ye min ye. Merci. An ka nɔgɔn. Adama. O waati e bɛ ka mun fɔ, an bɛ mun dɔn, an Voilà. faw, an faw han, hali ni fɛn t'u bolo, n'u se bolo bolokun ɲɛ kelen nin, o bɛ na Nandi. n'a so, tout sauf Nandi. dutigi tun k'a fɔ fɔlɔ ko nasɔngɔ tɛ n bolo, mais bi cɛ b'a fɔ a tɛ yen, a ka foyi t'a la. N'i ka kuma A bɛ taa. latigɛ, fɔlɔ fɔlɔ dutigiw, an faw, aw si tɛ se ka aw sɔsɔ yan. Ayi, fiyewu. An bɛɛ fa y'a kɛ. Kɛnɛ kan. Dutigi mana a ka moto mankan mana bɔ da la, lansara seli kuma, ou bien fitirima gɛn, walima mobili klaxon mana mɛn, ka daminɛ an baw yɛrɛ la fɔlɔ, bɛɛ b'i sigiyɔrɔ dɔn. Awɔ. Walahi. Hali ni fini bɛ min kɔgɔ la, i b'i I bɛ sen boli, fa. Awɔ, ka taa Anw yɛrɛ ka fini du da la. kɔnɔ, fo ka taa an ka cɛkɔrɔba da, Ala k'an ni silamɛsiw bɛɛ dayɔrɔ nɛmɛ. Amina yarabi. Musomanin npogotiginin so kɔnɔ, tafe sirilen b'i kɔgɔ la, walima i bɛ chaise ta ka t'i sigi bulonda la, non, fo k'i sa. Voilà, ka chaise ta Bon, ka taa ne bɔra Mali kɔnɔ yan n'o o O hakilina taabolo de ye. ye O taabolo, e b'o de ka dɔn. taa nansara la. Mura b'i bolo. Ma bɔ yan ni muso ka sigɛrɛti min ye, n t'a dɔn. Ma bɔ yan ni muso ka gulɔ min ye, n t'a dɔn. N taara san, nin ye ne san 25 ye tungan fɛ, o tɛ bi ye dɛ. O tɛ Mais bi ye. toujours, hali n'a bɛ bɔ daga kun kɔnɔ, an b'an sigi ka ɲɔgɔn lamini, ka dumuni kɛ. Waati dɔ, n'i bɛ sigi k'i miiri, i bɛ tigɛdɛgɛ na, i bɛ yan tigɛdɛgɛ na gu bɛɛ ɲini i yɛrɛ ye. Lamɔ de b'o kɛ o. Lamɔ de don, c'est vrai. Mais aw ka nin hamburger tile minnu filɛ nin ye, hamburger dilanna tubabu minnu yɛrɛ fɛ, olu bɛ ɲini ka san an ka farafin dumuni nɔfɛ, hamburger dɛ, pizza Pizza dɛ, dɛ, shawarma shawarma dɛ. dɛ. Cɛ, o tɛ Mali taabolo ye sa. Voilà. Ne bɛ to fasa Moi, n je fɛ pense yen, n bɛ basi tobi, n bɛ dɛgɛ dilan fɛ yen, n bɛ jinibere de dilan ɲamaku la. Bari Mais n i tɛ boisson, tubabu boisson min. I bɔra o de la, i b'o de dɔn wa. Parce que o de ye n ka taabolo ye. Bon, o tɛ yen nɔ bilen tuguni Non, o. mais ne, moi je pense que aw ni ne bɛɛ bɛ kuma kelen de la. Mais aw cɛw yɛrɛ de Ne y'o bɛ de f'i ɲɛna. Ayi, C'est-à-dire, Adama, an Hayidara. bɛ yɔrɔ min na, ale ko ko solution jumɛn de Hayidara, b'a la? solution min b'a la, i b'a dɔn A wa? fɔlɔ ye min ye, fo an ka segin an sugu de. Ouais, mais aw bɛ segin o ma cogo min na, ka misaliya dɔ, ka ladilikan dɔ di aw ma. A ye, aw bɛna muso min furu dans le futur, a ye a tali dabila k'a sigi aw kun mobili kɔnɔ walima moto ka su fɛ. O tɛ se ka basi ni ɲugu ni tiga dun surafana la a faso kɔnɔ. Aw bɛ taa aw sigi n'o ye restaurant na ka hamburger san 1000, 2000 k'o d'o U ma. yɛrɛ tɛ se ka N'a nana so kɔnɔ, i y'a dege o de la, a b'a dun de o. Voilà, madame, nin kuma e filɛ ka nin min fɔ nin ye, an ye nin fɔ yan, a ka ca o. Ouais, mais non, An ye nin fɔ yan, n ko de nana ni kasi ko est ce kuma que ye. o mɔgɔ bɛ I tulo bɛ fali kasi da ko- bɔ Bon. bin na ka di ɲaga d'a ma k'a ka tila ka bin dun? I tulo bɛ kasi ko kuma ye A min tɛ na se ka ɲɛ dɛ, o. kasi ko kuma in nana nin de fɛ. N ko an ka furu tɛ ka mɛn min na. Ouais, mais aw yɛrɛ de b'a diya don an na o. Si si, cɛw de don kɛ. A dɔw yɛrɛ de bi Mais e de b'a diya don ne na. Tu n'as même A ye nin fɔ yan. Mais olu yɛrɛ de bi Su o su, non non non, i ka surafana bɛ nalen sisan, ka na, non, kana nin dun. Awɔ. E bɛ hamburger de dun ne, e bɛ pizza de O dun fa ne. kɛ o de Ne nana e ka so kɔnɔ, non non. O de ye no basi dun ni Mais n t'a dun. to dun na surafana la. Voilà. O waati la sisan, parce que e bɛ ne nɔfɛ k'a furu, i bɛ investi. Mais sisan ne bɛ e ka so kɔnɔ Kati, non non, an bɛ guloki de bɔ ɲɔgɔn kama, a tɛ ɲa o. Est-ce Ko cɛw normal bɛ aussi? kɛlɛ caman kɛ, cɛ m'u bolo A ye nka jo t'u changer, fɛ. a ye changer, a ka an mara. Cɛw bɛ kɛlɛ caman kɛ, cɛ m'u bolo nka jo t'u fɛ. Jeliba, a fɔ a ye, a ye changer, aw ka an mara. Voilà. Problème foyi t'a la, an bɛ changer, an bɛ aw, an b'a essayer ka aw mara. A banna, ko in y'o de ye. Mais i ye min fɔ, cɛw de bɛ ko in caman daminɛ, kow ɲinitɔ, olu de b'a daminɛ. N y'o de f'i ɲɛna kuma kɔnɔ, n ko de nana ni kasi ko kuma in yɛrɛ ye yan. Donc depuis ko in yɔrɔ la, ko kɛcogoya de man ɲi. Depuis ko daminɛna cogo min na, daminɛ in cogoyaw de Mais a man ɲi. bɛ ten de o. Est ce que i y'a faamu? Donc a wagati u bɛ sɔn a bɛɛ ma, mais une fois muso mana don n ka so, f'u bɛ ɲɔgɔn u bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ n'a kuma ye gɛrɛn na, ko i bɛ muso ɲini na tuma min na, ko i tɛ ba foyi ma, ko sɔn ko n'a donna i ka so, ko i b'i sago kɛ. Non, i tɛ se k'i sago kɛ o. Diinɛ si ma jɛn n'o ye. Sisan ne kɔrɔkɛ, Diinɛ si ma jɛn n'o ye. ne bɛ fɛ an ka taa ni volet wɛrɛ ye sisan. E bɔra ka furu cogoyaw fɔ fɔlɔ, a tun bɛ kɛ cogo min na, o de ye logique ye. Mariam y'a fɔ, Finɛfa fɛnɛ y'a fɔ. I y'a faamuya, an bɛ fɛ solution de ka sɔrɔ an ka problème la. E bolo, an bɛ don min na komi bi, an bɛ se ka segin o la wa, fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min na? Non, a bɛ gɛlɛya. Ne bolo, an bɛ se. An bɛ se. Parce que n na ni sisan cɛ, yanni n ka na, n ye fɛn dɔ jateminɛ. N tun tɛ se ka imaginer ko Mali bɛ commencer hali ka o idéologie sɔrɔ ka an ka laadalafiniw n'a an ka donfiniw don ba la Mali kɔnɔ. Bi, n'i ye denmisɛnninw ta bɔlɔn kɔnɔna la, fɔlɔ kolani ni fɛnmisɛnnin minnu tun bɛ yen, i y'a ye bɛɛ bɛ ka don farafinya style kɔnɔ. Ani fɛnɛ, fiɲɛ kura min cilen don bi bi in na, n'o ye an ka kɛ an yɛrɛ ye, n'a tɛ Mali dɔrɔn concerné, a bɛ an ka farafinna jamana caman kɔ, hali minnu bɛ tɛ pays francophone ye, mɔgɔw bɛ ka segin k'u ka kɔrɔlenw ɲini. N'an danna sira la, m'o fɔ dɛ, mais an bɛ sira minnu kan, n'an y'a an seginna k'a continuer, don dɔ bɛ na kɛ a ka k'anw ɲɛna ka na k'anw kɔ. Hali an bɛ nanzaraw ka dumuni min kɛ, an b'a bɛɛ to yen. D'accord. A siga kana k'i la fiyewu. D'accord, an y'o yɔrɔ faamuya. Ne balimakɛ, an bɛ se ka segin wa? Bari Fɔlɔ aw bɛɛ bɛnna kan, i b'a sɔrɔ furu ninnu tun labɛnnen don an ka mɔgɔkɔrɔbaw de fɛ. Déjà jateminɛ kɛlen de don kaban. Aw minnu bɛna furu ɲɔgɔn ma, aw tɛ fɛn dɔw dɔn, mais minnu ye furu dilanbagaw ye, olu tun b'a dɔn. Mais est ce que bi mɔgɔkɔrɔbaw minnu ye furu dilanbagaw ye, est ce que olu bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ? A bari o de fana problème ye. Den caman bɛ yala la kɛnɛma, fa b'a bolo, ba b'a bolo, mais masa ko fɛrɛ b'a la. Est ce que a bɛ se ka kɛ u côté la? Alhamdulillah, an bɛ se ka segin kɔrɔlen ma. Ah bon? An bɛ se ka segin a ma parce que Maramu ye kuma dɔ fɔ, o ye tiɲɛ ye quoi. An ka jamana in, a taabolo ye taabolo kelen dɔrɔn de don, mais bi sira in, a bolofara cayara kosɛbɛ kosɛbɛ. Tiɲɛ don. Sinon sira kelen dɔrɔn de b'anw fɛ yan depuis kunun fo bi, ka minɛ Wagadugu ka na Kurukanfuga, ka na Manden, ka na bila fo an sigilen filɛ yɔrɔ min na. Sira kelen de b'anw ka jamana in bolo, mais bi a bolofara cayara. A ye selimanko kuma min fɔ, o b'a kɔnɔ. O yɛrɛ de y'a tiɲɛni ma yɔrɔ yɛrɛ ye. Ani mara tiɲɛna. Bari an ka segin an kɔ, o tɛ sɔrɔ foyi fɛ f'an ka kununko de lajɛ quoi. An ka segin mara kan, ka hakili to an yɛrɛ danbe la quoi. Mɔgɔ fa ma fɛn min kɛ, i ba ma fɛn min kɛ, a ma fɔ i fa ye k'i mɔkɛ ma fɛn min kɛ, i fa i ba y'a fɔ i ma muso ma fɛn min kɛ, e de ka diɲɛlatigɛ sababu ye olu ye. E nana o kɔnɔna na, e nana fɛn kɛ, i fa ni ba ma fɛn min kɛ, e bɛ wele cogo di a ka kabila kɔnɔ? Mais est-ce que denw yɛrɛ lamɔlen don o la, u k'a dɔn wa? U k'a dɔn nin ye anw tana ye, nin tɛ anw tana ye, parce que an tɛ ka anw yɛrɛw ka culture yira an denw na. Ɔ bayisɛ o. Ayiwa, yɔrɔ dɔ la, ne y'a fɔ famille de démissionnera, komi Ayidara y'a fɔ cogo min, Jeliba y'a fɔ cogo min, cɛ de ye nasɔngɔ ɲinina ye. An baw, olu tun bɛ sokɔnɔna de dɔn ka occuper an na, ka tobili kɛ yanni cɛkɔrɔba bɛ na, yɔrɔ bɛɛ ka sanu. Mais sisan an bɛɛ bolo b'an kɔ, an bɛɛ bɛ ka wuli ka ɲɛɲini. N'i ye o misaliya ta, c'est vrai, geribuden ninnu caman bɛ bɔ burusi kɔnɔ, mais bamakɔkadenw caman b'a la. Mɔbili bɛ tile k'u foroki, mɔbili bɛ tile k'u furan. Fa bɛ min, ba bɛ min? Maintenant a gɛlɛmamaba ba yɔrɔ ye min ye, ni da ka ɲi ka s'o ma, ni hali ne bɛ gouvernement interpeller o la, parce que a bɛ se ka kɛ, o de ye ka réseaux sociaux ko in k'a jateminɛ dɔɔni. Cellulaire bɛ tɛmɛ k'an sigilen to réseau kɔnɔ, an bɛɛ bɛ ka filɛ. N tɛ n yɛrɛ bɔ a la, bɛɛ b'a kɛ. Den bɛ bɔ, baarakɛden o sigilen bɛ, o kunbirilen b'a ka téléphone da la, dutigimuso kunbirilen b'a ka téléphone da la. Den bɛ bɔ ka tɛmɛ, den turu min bɛ Bamakɔ yan, o de ka ca ni hakili ye, parce que n'i y'a mɛn ko den a ka wolo, a kana wolo, k'a n'a wolo fɛnɛ ten, k'a bila k'a k'a yɛrɛ lamɔ. Den an lamɔna de o, mais n'anw lamɔna, n'anw tɛ ka se ka den wolo dɔrɔn k'a bila fiɲɛ fɛ ten. I bɛ muso caman ɲininka bi, n'a dalen tɛ tilela mana ban dunna téléphone n'a ka so kɔnɔ dilan kan, i b'a sɔrɔ a bɛ tilegan fɛ sunɔgɔ la. Den fitinin san 2, san 3 ko n bɔtɔla, n tun y'a to Fifi bolo, ou bien n tun y'a to Kajanin bolo. I m'a to mɔgɔ bolo, parce que i y'a to a denmisɛnnin ɲɔgɔn de bolo. Fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ o kɔnɔ. Donc mara bɛ min? Voilà, o de kama. O yɔrɔ la ko dɔ ka fɔ ɲa ye, dɔ ka fɔ ɲa cɛlakaw ye, parce que ninnu bɛ taa kɛnɛma di, olu de ye ɲininikɛlaw ye. Anw ta, c'est secondo. Muso ka dɔ k'a yɛrɛ ye, a ka ɲi, parce que i bɛ cɛ dɛmɛ. Mais ni aw minnu fana bɛ yen, an balimamuso minnu bɛ yen, n'olu bɛ so kɔnɔ, k'olu tɛ foyi la, n'aw ko an ka tobili de kɛ k'aw janto den na, don o don patron mana na so kɔnɔ na, f'a yɛrɛ k'a ka moto jɔ wali ka mobili jɔ ka don bɔlɔn kɔnɔ ka mɔgɔw dɛmɛ k'a denmisɛnnin ɲini. Donc a sɔrɔli yɛrɛ fana kun t'a la. O yɔrɔ mun filɛ nin ye, ne fɛnɛ tout le temps n b'a fɔ, ni kuma sera n ma, ne bɛ gouvernement interpeller. Bari n delila ka ko dɔ, don dɔ la n bɔra yan baarayɔrɔ la 22 heures, à 22 heures n bɛ ka taa so, n ye denmisɛnnin kuluw de ye, u bɛ sira fɛ ten, u bɛ tagama na u yɛrɛ ma. I y'a faamuya, u bɛ sira kɛrɛnkɛrɛn na ten dɔrɔn. Sunkalo tɛ dɛ, ni sunkalo na, a b'a fɔ ko laada dɔ b'anw fɛ, u bɛ fɛngɛ ninnu kɛ. Sunkalo tɛ, et puis vacances yɛrɛ fana tɛ. Hali vacances ne tɛ se k'a faamuya, 22 heures, denmisɛnnin minnu n'u cayara, ni mi kɔrɔbalen min b'o u cɛ la, o tɛ tɛmɛ san 12 kan, denmisɛnnin naani. A ma ye, ne ye n jɔ de, aw bɔra min? Aw ba bɛ min? Aw ka so bɛ min? Nani? Mais ne kɔrɔkɛ, hakɛ to, ne taara jamana dɔ la, n ye u ye dɔ den minɛ, n bɛ jigilen mɔgɔ min fɛ yen nɔ, a den u y'a minɛ su fɛ, a bɔra u ka so de, market de bɛ kari kunna, k'a bɛ taa yen nɔ sanni de la. A kɛra 21 heures de, l'enfant n'avait pas 18 ans. U y'a ta dɔrɔn, paf. U taara n'a ye u ka commissariat la. A y'a somɔgɔw ka numéro ni fɛn u y'a wele, c'est à dire u ye baara d'aw kan fo an ba la u bɛ u hakili bɛ latigɛ k'u den 18 ans to a ka bɔ kɛnɛ ma. Anw yɛrɛ fɛ yen, tant que den ma se ka kɛ Mali la yan, tant que den ma 18 ans sɔrɔ, hali i man kan ka bɔ k'i bɛ taa ɲaman fili k'a kelen to so kɔnɔ, parce que u b'a considérer comme mineur. N dɔnbaga lajɛ dɔ bɛ yen, misaliya la, ale ye kasara sɔrɔ ten, a tɛ kɛnɛma dɛ, cɛ bɛ taxi boli, den musomanin bɛ a senfɛ, a ye jɛgɛ de kɛ tulu la, a kɔnɔma falen kunna, a ye jɛgɛ kɛ tulu la, a bɛ ka jɛgɛ yiran, a sigilen bɛ salon kɔnɔ, a bɛ kuma la téléphone na. Maintenant, sɛgɛsɛgɛliw la, a bɛ komi kɔngɔ tun bɛ den na, den musomanin san 3. A nana essayer, ba bɛ min kɛ k'a b'o ɲɔgɔn na dege, ka kutu kɛ ka don tulu la. K'a b'a yɛlɛma. Voilà, tulu de filɛ ka yɛlɛma a kan ka jeni. Maintenant, a kɔrɔma ɲɔgɔnnin 3 bɛ yen, 2 wɛrɛ bɛ yen, olu fana ye musomaninw ye. Tulu ye min jeni, o tɔ 2, olu u y'a, ne kɔni ni muso fama kuma ka a ka kunnafoni sɔrɔ, o y'a sɔrɔ an bɛ ɲini ka don a ko kɛli san 5nan na. U y'a den bɛɛ minɛ a la, ka tila k'a minɛ ka taa datugu. A kɔnɔma falen tilala ka jigin ka to kaso ka to kaso la, denw ma to a bolo. Alahu akibaru. Ayiwa, o kɛra anw fɛ yen. Voilà. Bon, nani madame filɛ ko min fɔ, o y'olu ka, o ye système ye, système b'olu favoriser. Ça veut dire den nafa ka bon. Mais e filɛ ka min fɔ nin ye, o den ninnu caman bɛ, la majorité, e b'a dɔn ye mun ye? Ayi, ne t'a dɔn. Voilà, den majorité fanba ye min, jɔn de b'u ladon? E m'a mɛn ko den bɛ gɛn de ye wa? Den bɛ gɛn gɛn de ka gɛn gɛn, den bɛ gɛn gɛn, min kan ka gɛn gɛn n'o tɛ so kɔnɔ dun? A ka gɛlɛn dɛ. Fɔlɔ, filanan ye jumɛn ye? E ɲɛ b'olu den minnu na dɛ, olu gɛnnen de don ka bila kɛnɛma, parce que olu fa ni ba bɛ bɔ fayiri fɛ, olu bɛ don fo su. Ni den ye kuma nin fɔ dɔrɔn, a yɛrɛ mɔgɔ bɛ tilen kɛnɛ sɛgɛn la kɛnɛma sufɛ, mɔgɔ bɛ na k'a bɛ n'i lafiya, a bɛ tila ka na mɔgɔ tɔɔrɔ, a ye taa kɛnɛma. Ala. I kan ka taa mɔgɔ min ɲini ka na n'a ye. Mais den ye mun de k'i la n'i bɛ a tɔɔrɔ tan? Nin ye den tɔɔrɔli de ye, a ye mun de k'i la? Non, ale ka priorité tɛ den ye o, ale ka priorité tɛ den ye o, ale ko a yɛrɛ de. O de kama n'i ban ni. Mais ne kɔrɔkɛ, i b'a dɔn a sugu ninnu dɔw fana bɛ filɛ nin ye, n'u ye muso furu san 1 san 2, n'i ma den sɔrɔ, furusa de bɛ boloda dɛ. Ee nani, Bangun denko in ma, ko camanba de b'a la. Minnu yɛrɛ bɛ ka den yɛrɛ wolo, temps t'olu yɛrɛ bolo k'u occuper den yɛrɛ la. Madame bɛ kuma min fɔ sisan. Ça on peut comprendre. Madame bɛ kuma min fɔ sisan. I bɛ muso min furu, n'i y'o fɔ muso ye, ni muso ko bon den dun ka di ne ye, a b'a ka responsabilité de kɔnɔ, ou bien. Nani, madame bɛ kuma min fɔ sisan, tellement ko yɛlɛmana, han, sisan temps b'ali baara muso baarakɛla yɛrɛ bolo ka tɛmɛ muso baarakɛbali kan. Muso baarakɛla bɛ se ka bɔ ka taa ka na ko min yɛrɛ ɲɛnabɔ so kɔnɔ bi, so kɔnɔ ta in tɛ se k'o ɲɛna, parce que ale ma dilan fɔlɔ. K'i sigi yɔrɔ komi sisan Zuma ko tɛ sanga la tuguni, TikTok nan'o remplacer, ka tila TikTok ni fɛn na, n'a ye min ye TikTok kan, téléphone 2 de b'a bɛɛ bolo, min bɛ ye TikTok kan, téléphone dɔ in bɛ ta, a bɛ madame wele, e ka taa TikTok kan man, e ma bingini ni palmer ya, e ma u y'a kɛ tan, cɛ madame Bayu kan tigɛ koyi. Donc tile bɛɛ bɛ kɛ nin de la, i ka climatiseur kɛlen don a la, ale sigilen bɛ so kɔnɔ, a ko n cɛ ko n kana baara kɛ, min cɛ ko k'i kana baara kɛ, mais i tɛ fɛn kɛ fɛnɛ min bɛ se ka cɛ nin kɛ e fɛ. Déjà ni cɛ k'i kana baara kɛ, denw bɛ yen nɔ, o yɛrɛ ye baara ye fɔlɔ. O de kama n k'i ma don o don n b'a f'i ɲɛna n ko kalan bɛ mɔgɔ développer de, mais farafinmuso, kalan bɛ farafinmuso tɔ cɔrɔkɔ de. Nani, yanni kalan ka na, an ka cɛkɔrɔba ninnu tun ye juifu de ye. Walayi. U ye fɛn bɛɛ dilan. E ka 92 den ninnu, olu caman de bɛ taa ka segin, u cɛw b'u plaint k'u tɛ se tobili la. Parce que a ma dege o. Awɔ, a ma yira a la. Mais e b'a dɔn den bɛ dege tobili la wagati san joli ya? Ayi, ne t'o dɔn. Den bɛ dege tobili la depuis san 2. Aw yɛrɛ ka wagati ninnu na, aw tun bɛ taa baramani min san ka furabulu tigɛ tigɛ. Awɔ, an baw yɛrɛ de tun b'a san ye. Olu tun b'a san ye ŋomiyira fagaliw ni ɲintiw ni tasa. Bon, i ɲɛ b'o la, o wagati de den dege kuma ye tobili la. O de tun y'an ka tulonkɛlaniw ye. E m'a ye o wagati denmisɛnninw, a bɛ ni se bɛ minnu somɔgɔw ye ka bébé san ka d'u ma, o bébé san ka d'u ma. Se tɛ minnu ye, u bɛ kalani dilan ka kɛ bébé, a bɛ taa bébé da fɛn dɔ kan, ka fini biri a kunna, ka fini biri a kunna, ko n ka miso bɛ sunɔgɔ, n ka miiri bɛ sunɔgɔ la, a bɛ k'i occuper a la. Parent bɛ ka fɛn dɔ de transférer a kunna. Karisa, don la i bɛna kɛ denbatigi de ye, a kan ka kɛ tan de, i kan ka occuper den na tan de. Donc depuis a fitinin, o de bɛ ka dege a la. A bɛ fɔ ko bon, den fitinin, taa nasɔngɔ minɛ i mɔkɛ la, i cɛ la. Ni a ye ko dɔ kɛ don min na, cɛ b'a fɔ k'a tɛ nasɔngɔ di, mɔkɛ b'a fɔ k'a tɛ nasɔngɔ d'a ma, a bɛ taa ka t'o deli. Fu tɛ o, c'est une manière. I ni cɛ mana diya cogo o cogo, don dɔ la diya bɛ yen, gɛlɛya bɛ yen. Don min na ni cɛ dimina i kɔrɔ k'a tɛ nasɔngɔ d'i ma, i kan ka négocier cogo di? Technique de négociation de transféré tɔ don depuis o wagati. I bɛ den musomannin ni cɛmannin jɔ sisan ka kalamani fila d'u ma k'u ka tulonkɛ kɛ, i b'a sɔrɔ musomannin b'a ta yɛlɛma ka kɛ boyiden ye, cɛmannin b'a ta yɛlɛma ka kɛ marifanin ye. O ye mun ye? Cɛ ye du kɔlɔsila de, du tɔbɔtɔbaga ye muso de. C'est vrai, c'est vrai. Muso ko sisan, cɛ bɛ ka min ɲini, ale yɛrɛ bɛ k'o ɲini. Ale tɛ so kɔnɔ, cɛ tɛ yen. Ɛ, ale mago bɛ min na, cɛ tɛ sɔrɔ bi min b'o d'a ma. Ah, a kuma ka ca An dɛ. bɛɛ bɛ ka balo fɛɛrɛ la, an bɛ ka balo cogo min na bi, an bɛɛ b'a dɔn. Kalo la, nin bɛ e bolo. Mara min filɛ ka réalité dɔ bɛ yan nɔ, mais mara o tɛ mara ninnu fɛ, parce que o temps yɛrɛ t'olu bolo. Diɲɛ don o don, n bɛ taa mariage la, Kɔɲɔyɔrɔ la, n bɛ taa fɛn na. n bɛ taa Surtout kɛlen bɛ ka ko kura min daminɛ Jate, sisan, jate. mariage kelen, uniforme saba. A ko nin ye n ka mairie ta ye, nin ye n ka tileganfɛ ta ye, nin ye n ka kɔɲɔkoli ta ye. Sisan o donnen b'o de la. Anw t'o Cɛ dɔn. b'o wari bɔ min k'o di, o ta yɛrɛ tɛ aw bolo. Ah non, o ma nɔgɔn. Hali i yɛrɛ t'a Donc o sɔrɔ. de kama Ne kɔrɔkɛ. bi ma anw ka yan nɔ, c'est très très compliqué. A fi a ko ka gɛlɛn kojugu. A ka gɛlɛn Donc vraiment. cɛ b'o bɔ min k'o di e ma, hali e muso min bɛ baara la, Mali sara I bɛɛ tɛ se. bɛ, bɛɛ bɛ sara Bɛɛ da bɛ dɔn, sara bɛɛ bɛ o da Mali dɔn. sara da dɔn. A ti sɔrɔ. Ya muso fanba min bɛ baara la, n'i y'a jɔ 100 o 100, 60, a bɛ taa ni bolifɛn min ye baarayɔrɔ la, cɛ de bɛ tila k'o wari bɔ, essence bɔ a kun k'a d'a ma, a ka taa n'a ye baarayɔrɔ la. Cɛ kɔni b'a to yen dɔrɔn a ka taa pour que ale kunkolo ka lafiya, a dɔ ale a ka a yɛrɛ ka lafiya psychologiquement. Sinon i b'a sɔrɔ a ka baara in, min ka baara nafa bɛ se a ka Du kɔnɔ. denbaya ma, a tɛ mɔgɔ 20 bɔ. 100 o 100, a tɛ mɔgɔ 20 bɔ. Donc minnu fana bɛ to so kɔnɔ, olu fana banna fɛn bɛɛ ma ka o de kama. N y'a f'i ɲɛna o don ko ni baarakɛden ko dabilala Mali la don kɔnɔ, Mali furu tila bɛɛ bɛ sa. Mais ninnu tɛ baarakɛla dɔn. Ayi, olu t'o E sigi dɔn. ko baarakɛla kɛ, jɔn de bɛna d'i ma T'anw ye? fɛ yen. I yɛrɛ b'i ka fini ko, i yɛrɛ b'i ka nin kɛ. Ne yɛrɛ bɛ min lase aw Aw ma, minnu bɛ ne taa dunanya la, hali n'an ye dumuni kɛ, n'an tilala, an yɛrɛ b'an ka seti ta, an bɛ taa ne cuisine kɔnɔ, an jiginna b'a n ka cɛmaninw na, filani fitinin fila bɛ n bolo. Donc an ma Ne nɔgɔn. jiginna n ka cɛmaninw na kunɲɔgɔn daminɛ samedi ka taa baara kɛ, césarienne. Waaw, anw fɛ yan nɔ A ka bon hakili ma, Mali la mais yan nɔ, i ka congé o de de don. maternité, c'est 3 mois. Dɔw yɛrɛ bɛ tɛmɛ hali 3 mois kan, a tɛ foyi tiɲɛ o ye. Wa hali O ye tiɲɛ. congé yɛrɛ kɔfɛ fana, n'u ye baara daminɛ fana yɛrɛ, don min ka di n ye, n bɛ taa, don man di n ye, n bɛ Mais- sunɔgɔ ni denw ye. Ayiwa, Ni tun bɛ ka ni mɛn ko yɛrɛ wɛrɛ, don wɛrɛ an tun bɛ bɛ ka taa n'o mɛn thème ye. Non, tun bɛ ka mɛn yɛrɛ to la o don. Jamana dɔw fana bɛ yen, olu b'a fɛ k'a adopter. Ni muso jiginna, congé bɛ di cɛ fana ma kalo 3. Ye? Kalo 3. Ɔ, ayiwa, baasi tɛ, Ala k'an dɛmɛ. N'o wɛrɛ bɛna don, komi an ka wagati sera, an ka waati sera. Mariam, sisan an yɛrɛ an tɛmɛ, ne kɔni bolo thème de don, an tɛ se ka a ɲɛnabɔ n'an ma tɛmɛ sira dɔw fɛ. Mais komi wagati sera ka ban, an bɛna a conclure sisan. An bɛ se ka mun de fɔ nin cɛ ninnu ye, minnu bɛ ban u yɛrɛ jeliw la? Parce que an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ, den bɛ kɛ min ye sini, t'a dɔn. Mɔgɔ si. Ni e banna a la k'a to a ba dɛbɛ la, ani ba ye sɛgɛn ni degun ni tɔɔrɔ ni ɲaniw kɛ, o den bɛ kɛ fɛn fɛn ye, e t'a dɔn. Walayi. Dɔw yɛrɛ bɛ muso obligé k'i ka taa kɔnɔ ci. O bɛɛ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ, ko taa kɔnɔ in tiɲɛ, ne t'a fɛ, n y'a f'i ɲɛna, n'i ma sɔn dɔrɔn, o bɛ taa k'i to. Yala an bɛ se ka mun de fɔ ni cɛ ninnu ye? Ayiwa, ne yɛrɛ kɔni bolo, a kuɲɛ kiti kan ka to Ala bolo. Se e banna den min na kabiri a ma bɔ ka fiɲɛ minɛ, walima a tɛ hali ŋunumali ɲɛdɔn, fo ka n'o balikuya k'o kɛ mɔgɔ ye, awa, e ko an tɛ kitiw to Ala bolo sa wa? O ye ne ka jate ye. Parce que muso, n'i ko la k'i bɛ fɛn fɛn kɛ, i laban i b'a k'i yɛrɛ de la. Tiɲɛ don. N'i ko i bɛ fɛn fɛn kɛ ko k'i yɛrɛ mɔnɛbɔ o la, i bɛ tila k'o k'i yɛrɛ de la. Parce que a kɛra cogo cogo, i b'a sɔrɔ wa a den sugu falennen b'a fa kan. Mais A bɛ e kɛ mana ten fɔ k'i bɛ ko ko kɛ ka mɔnɛ don o cɛw la, a kana segin i yɛrɛ ma bilen diɲɛ kɔnɔ. Mais i bɛ laban ka k'i yɛrɛ de la. Donc jaabi min bɛ se ka ye o ko la, komi fɛn de b'an kunna min ka bon an bɛɛ ye, ale de y'an bɛɛ dan. An b'a to o I b'a bolo. to bolo. A banna. N'a y'a minnu k'a bila yɔrɔ min na, a bɛ yen, alhamdulillah. D'accord, fɛn tɛ Ala bɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la, n'i y'a to Ala bolo, i y'a to a tigi bolo, Voilà. o b'a sara cogo di? Ala tɛ juru dɔn, nka a bɛ juru sara dɛ. Ayiwa, ne balimakɛ, o waati sera. Ɔ, an bɛ se ka mun de fɔ k'a ko in kuncɛ? Maramu ye kuma kelen min fɔ, o don. Komi kuma a mana kɛ cogo o cogo, an bɛ dɔ fɔ, sinon N'i kɔni ko Ala ko ko la, o ko banna quoi. Ni O maa min bali ko wala pewu. dalen na ka ban, foyi tɛ ni amina tɛ. Hali bi n bɛ yɔrɔ min fɔ, c'est à dire que cɛ bɛɛ tɛ nin kɛ quoi. Cɛ bɛɛ t'a kɛ dɛ. Cɛ bɛɛ t'a. Mali ka bon quoi. Cɛ bɛɛ tɛ nin kɛ dɛ, mais nin jogo in sabatilen don cɛ minnu na, u ma cɛw bɔ fɔlɔ quoi. U m'u bɔ walahi. Sinon cɛ yɛrɛ, n'i ka cɛ yɛrɛ selen don, k'a dafalen don, k'a sabatilen don quoi, a kana kɛ dɔrɔn ko n ye cɛ ye dɛ, k'i ka cɛ yɛrɛ sabatilen don i la, a dafalen don, i yɛrɛ joli i tɛ se ka ban o na fiyewu fiyewu fiyewu. Maa pɔsi kɔnɔ fɛn, o de y'i ta ye. Nka n'i bolo yɛrɛ maa wɛrɛ ka pɔsi da la, i b'o wele cogo di? A bɛ f'i ma ko zo de ye. U y'o de ye fana. Ɔ bon, ni maa min banna joli la dun, est ce que o bɛna kɛ maa wɛrɛ ta fɛ? U se ka k'o fɛ o. Jurukuru maa bɛ ji la cogo o cogo, a bɛ se ka kɛ bama ye. Donc n bɛ kuma min f'i ye ka fara mara ka kuma in kan, o de ye minnu bɛ nin waleya, cɛ minnu b'a waleya, u ma cɛw bɔ, u ma cɛw bɔ. Sinon minnu y'u bɔ, ɛ furu bɛnkan de don, bɛnkan don, parce que an tɛna segin an kɔfɛ tuguni quoi. Ɔ nka e i n'a fɔ i ka kuma in kɔnɔna na, i ye yɔrɔ dɔ fɔ nani, i ko ko yalima a cɛ ni muso depuis a kɛ don fɔlɔ ka ɲɔgɔn ye, a ye kumakan min fɔ ɲɔgɔn ye quoi. Donc furu kɛlen kɔfɛ, e nana ka na bɔ n'a ye sira dɔw fɛ minnu t'a ka kumakan kɔnɔna na, depuis i y'a janfa quoi. Maramu ye min fɔ, ko bɛɛ dun bɛ kɛ Ala de ɲɛna. Maa bɛ dogo mɔgɔ la, i tɛ dogo Ala la. Kuma ye toden de ye, n ye dɔ ta, dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ. Donc ne kɔni ye min faamuya la, minnu bɛ nin waleya, u ma cɛw bɔ fɔlɔ. Sinon n'u ye cɛw bɔ, u t'a kɛ, u t'a kɛ quoi. D'accord, d'accord, an y'o yɔrɔ faamuya. Ne kɔrɔkɛ, an bɛna e fan fɛ. Nani, yan'an ka jigin, ne b'a fɔ yan'an ka jigin an binyɔrɔ la, an ka jigin an taliyɔrɔ la, fɛn minnu bɛ k'a sababuya ka na, an ka fɛɛrɛ k'o de la hali bi. An tɛ sɛgɛn fɔli la, i ko k'an kana sɛgɛn fɔli la, an tɛ sɛgɛn fɔli la. Hali ni an nɔ a yeli ka dɔgɔn, an b'an ji de ja a la. O bɛɛ ye jumɛn ye Nani? An bɛ fɛn fɛn kɛ, an ka fɛɛrɛ kɛ kanuya ni danaya ka na furuso kɔnɔ. Nani, kanuya ni danaya banni furuso kɔnɔ, o de bɛ ka na ni nin ko bɛɛ ye. Hali jamana yɛrɛ kɔnɔ, danaya mana danaya banni min kɛra, o de bɛ ka na ni kanuyaw banni hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. I dalen bɛ fɛn min na, a ka ca la i b'o kanu. N y'o de f'i ye, ko in tɛ denw ko ye o. N'i ko k'u bann'u jeli la, du bann'u jeli la, i b'a fɔ den sɔrɔla a y'i ba la de. Problème ye min ye, depuis den in ma sɔrɔ, ale k'o de k'a kana kɛ. Don o don ninnu b'a f'i ɲɛna, cɛ nalonnen don. Min ka go cɛ, a k'a fɔ ko nin kana kɛ, o ka tila ka kɛ. Mais problème tɛ den yɛrɛ nɔfɛ dɛ. Hakɛ to koyi, hakɛ to ta. Ni min k'i ma k'a kana kɛ, bɔfan b'i bolo o muso, ou bien ni cɛ k'i ma ko a kana kɛ, n'a y'a f'i ye ka kɔ ko a kana kɛ, ne bolo problème t'o yɔrɔ la tuguni. N'i y'o kɛ, i sigila ka conséquence min bɛ yen nɔ, c'est toi. Problème yɛrɛ ye mɔgɔ kelen t'a kɛ wa, k'a hakɛ to an lamɛnbagaw k'a kɛ. Fɛn ye fan fila de ye o. Problème tɛ den in nɔfɛ o. Sirife, mais est-ce que u ma ɲinɛ nin yɔrɔ in kɔ wa? U ɲinɛna nin yɔrɔ in kɔ. Ayi, u ma ɲinɛ, u ma ɲinɛ, o yɔrɔ faamulen don, parce que a o yɔrɔ ye fɛn dɔ ye. Direct la, arajo la kuma ni télé la kuma, a fɛn bɛɛ bɛ yen, a bɛɛ tɛ fɔ. A bɛɛ tɛ fɔ vraiment. A bɛɛ tɛ fɔ. Ayi, a bɛɛ tɛ fɔ. N y'o de fɔ, a jɛnda donna ni kuma min ye, a ye a b'a a b'o kuma dɔn, an b'a dɔn an fɛ yan. Ko waati sera k'u b'a tigɛ. A kuma waati caman na, den sɔrɔli bɛ diya muso de ye, a bɛ kɛ. Oui, c'est vrai. O tiɲɛ ye. Mais komi ko de bɛ ka yɛlɛma bi, donc nani, an ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ kanuya ka se ka na an ka furu kɔnɔ. Nani, gɛlɛya ninnu caman bɛ yen, en tant que kanuya de ma na furu kɔnɔ, a tɛ se ka a tɛ se ka ɲɛnabɔ. A tɛ se ka ɲɛ. I ɲɛ bɛ gɛlɛya caman na, a bɛɛ de kanuya min tɛ yen. O de parce que ni kanuya bɛ yen de, bɛ pan ko caman kunna. Hadamaden dun, an yɛrɛ b'o fɔ an ka denmisɛnninya kuma, depuis an denmisɛnninya o kuma bɛ fɔ ko n'i ko mɔgɔ ma na an ka sigi, i ko na an ka kɛlɛ. Sigi la gɛlɛya, a gɛlɛya tan tɛ yen, mais kanu de b'a to i bɛ yafa gɛlɛya in ma. Tiɲɛ de don. Donc an ka dugawu de kɛ kanuya ka se ka na. An ka stratégie de ɲini hali bi, mun bɛ se k'a to cɛ ni muso u bɛ se ka ɲɔgɔn kanu u ka furu kɔnɔ. Sinon sisan a kɛlen bɛ formalité remplie de ye, kanu tɛ yen. Bon, n'o dun kɛra dɔrɔn, i tɛ furu foyi sɔrɔ a la, a bɛ ko plus provoqué. An y'a faamuya, merci beaucoup. Ne fana bɛ min da ne kɔrɔkɛ ka kuma kan, ni kanu nana, kanu fana mako bɛ entretien de la. C'est comme de l'or, n'i ka sanu mara so kɔnɔ, i m'a labɔ, i ma entretien k'a la, a bɛ fin, dawula t'a la. Donc ni i bɛ entretien k'a la don o don, A bɛ a kodiya i yɛrɛ ye. Donc ni kanu sɔrɔla, dɔɔni bɛ yen koyi. Bari furu bɛ kɛ waati min na, o b'a sɔrɔ dɔɔni bɛ yen nɔ, o dɔɔni in bɛ sa de. Donc an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. Nin tun y'an ka bi jɛmukan ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko Ala ma baasi kɛ, siɲɛ wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Waati kɔni sera fo ka tɛmɛ.